ka foli bila Cherif la télé filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ni wagati in na maa o maa ni e de sɔgɔlen na an b'i fo k'i waleɲuman dɔn nin ye laada ye kari o kari ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ min ye kɛrɛnkɛrɛnnen la an ka jamana kunkanko kibaruya an b'o o di limanaw ma ladiriya o kɔnɔna na bi an ye wele bila maaba 4 ma jamana in kɔnɔna na o bɛna u da don fɛn na bi fɛn min ni jamana kɔnɔdenw sigilen don ko o kɔnɔ ladiriya o kɔnɔna na an ka maa welelen fɔlɔ o ye Dr Nuhum Salif Munkoro. Nuhum Salif Munkoro ale sanfɛ kalanso ɲɛma sanfɛ kalanso karamɔgɔ ye ale b'an bolokɔrɔ bi su in na. Nuhum Salif i ni su. Ma i ni su. Baasi t'i la kɔni. Baasi foyi tɛ n na. Folikan b'i bolo ka se Cherif la filɛbagaw ma. Vraiment ka u bɛɛ lajɛlen fo an filɛbagaw ka i yɛrɛ fo. Vraiment ani cɛsiri ani aw bɛ jamanaw kunnafoni ɲumanw ni ladɔnniyali min dila pour que fɛnw ka kɛrɛnkɛrɛn an b'a fɛ ka n barokɛɲɔgɔnw fana fo su in na n'o ye Sumano ye ani Ngolo Jara ani Kulubalikɛ. Vraiment n hakila an na se ka baro duman kɛ su in na ka maaw ladɔnniya hali ka ɲɛ. Ni Ala sɔnna ma. Ok, an ka maa filanan o ye Sulemani Kulubali ale fana tɛ maa dogolen ale o conseil des Maliens de l'extérieur maa ye ni malidenw minnu sigilen don kɔ kan olu ka lasigidenw ka ɲɛmaaw donc o maa dɔ ye ale ye Sulemani Kulubali i ni su. Marahaba baasi t'i la kɔni. Non an bɛ Ala tanu. Ok, folikan b'i bolo ka se an filɛbagaw ma. Bon foli an b'a daminɛ aw de fɔlɔ la. N'i y'a mɛn comment dirais-je kuma laseyɔrɔ i bɛ kuma laseyɔrɔ de b'i bolo aw minnu b'an wele ka na k'an ka kumaw lamɛn k'a lase fasodenw ma an ka foli bɛ fɔlɔ aw la ka sɔrɔ k'a laban fɛn fila la Malien de l'extérieur n b'a daminɛ olu la ka u fo dantɛ foli min na après ka Malien de l'intérieur fɛnɛ fo u sera k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka gɛlɛya kun k'a muɲu ka se ka to faamaw kɔfɛ tempête min kun ɲɛsinnen b'a ma an sera k'an disi don a kɔrɔ foli laban sa n b'o kɛ n yɛrɛ ka président ye Habib Sila le président du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur. Kosɛbɛ. Ok, maa sabanan o fana tɛ maa dogolen Cheikh Umar Sumano ale min ye denmisɛnninlaka sifinnakaw donc baara ɲini sira nasira la olu ka ɲɛmaa dɔ don ale fana b'an bolokɔrɔ bi su in na Cheikh Umar i ni su. N b'a ni su. Folikan b'i bolo ka se an filɛbagaw ma. Folikan bɛ n bolo n bɛ an lamɛnnikɛlaw bɛɛ fo n bɛ barokɛɲɔgɔnw fo mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi n bɛ fɛ ka foli lase an ka tunkarakɛw ma parce que jɔnjɔn dɔ b'an bolo n'an b'a wele ko baromètre an ka 22 septembre mun kɔnɔna la an ye jɔnjɔn minnu ye an ka tunkarakɛ minnu ye jɔyɔrɔ fa jamanako la an ye dɔw tɔgɔ bɔ n'an bɛna taa jɔnjɔn d'u ma donc an b'a daminɛ États-Unis New York ni Ala sɔnna ma an bɛ se yen nɔ samedi wɛrɛ le 10 an bɛ mɔgɔ 15 ɲɔgɔnna si an bɛ taa jɔnjɔn d'olu ma n'an bɔra yen an bɛ taa Suisse ka taa Malien minnu fana bɛ minnu bɛ baara kɛ organisation internationale la plutôt an b'a d'olu ma après an bɛna France jamana kan Malien minnu fana bɛ yen k'olu fana ka jɔnjɔn d'u ma ka tila ka taa Côte d'Ivoire ka jɔnjɔn di ani Sénégal mais profiter ka au conseil malien de l'extérieur présent fo n'o ye jɔnjɔn sɔrɔ ani fana Mali gouvernement minnu y'a sɔrɔ ka daminɛ président na premier ministre ni premier ministre par intérim ale ni ministre de l'économie ministre des mines ministre de la fonction publique u ka ca donc m'u bɛɛ fo u ye an kunbɛn ka jɔnjɔn in minɛ donc k'a fɔ fana ko u bɛ cɛsiri baara fɛ donc n b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka tila k'a fɔ ko le 26 septembre an bɛ taa Kulukoro donc mɔgɔ 62 ka ɲina taa jɔnjɔn d'olu ma Kulukoro parce que pourquoi 62 mɔgɔ 62 mun na parce que Mali ye a ka yɛlɛma wɛrɛ nin y'a san 72 ye donc an ye mɔgɔ 72 ta n'a bɛ f'olu ma ko les acteurs de développement a bɛ kɛ Kulukoro mun na parce que Kulukoro gouverneur de fɔlɔ kɛra baromètre sɔrɔ Kulukoro mun na tuguni parce que Kulukoro salon Kulukoro de ye impôt sara première région na région bɛɛ la ni classement kɛ Kulukoro ye sabanan mun na parce que Kulukoro ka surun Bamako la donc n bɛ n da don o la an bɛna o taama daminɛ à partir de mercredi an bɛ segin ka na le 23 et puis le 26 an bɛ kɛ Kulukoro ni Ala sɔnna. Ok, an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka taga n'a segin nɔgɔya. Amina. Maa naaninan sa o ye Ngolo Jara. Ngolo Jara ale fana ye ɲininikɛla ye donc ale fana bɛ a ka dɔnni kankuriya ka bon kosɛbɛ nin ko nin na Ngolo i ni su folikan jumɛn b'i bolo ka se Cherif la filɛbagaw ma. An b'a ni su
an bɛ foli bila ka taa lajɛli kɛ jamakulu bɛɛ lajɛlen cɛ muso ni denmisɛnnin ni maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnna ka tasi bila kɛ vraiment finitigi fɛn fɛn to la faso kuma bɔli la civil an ka fara civil bɛɛ kan ala ka lahara sɔn suma o ye ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ ka foli belebele bila ka taa karamɔgɔ yɔrɔ la pour son esprit d'ouverture n'a mago jɔla la waati waati a bɛ dayɛlɛ an ye hali n'a y'a sɔrɔ Hayidaralakaw y'an ka mɔgɔ dilannu ye. Ok, baasi tɛ donc Golo an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Merci beaucoup. Donc u b'a fɔ bamanankan na diɲɛlatigɛ la ko ni i bolo t'i kunkolo sɔrɔ i b'a ɲini k'a da i kamakun na don dɔ a b'a se i kunkolo la. Bi su in na baabu bɛ boli fɛn min kan sa o ye nin wagati laban na Mali ale kɔni ye i dama kasi min ye ONU Conseil de sécurité donc o yɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko Faransi olu kɔni kɛlen don ka a nɔ minɛ fɛn caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye banbanci minnu b'an ka jamana kɔnɔna na o kɛlen don ka kɛwale minnu kɛ ko Faransi bɛ o kɔkɔrɔ don ko prévu caman bɛ olu bolo o ko la donc ko diɲɛ seleke naani tɔnba a ka se ka fɛɛrɛ kɛ min b'a to sigi a fɔ ka kɛ a ko la bi babu bɛna boli o de kan nka n bɛ ɲininkali daminɛ maa min na sa o ye Dr Nuhu Salifu Munkuru min ye Conseil de sécurité Nations Unies na fɛn jumɛn de don fɔlɔ de i bɛ se k'a ɲɛfɔ an filɛbagaw ye. An filɛbagaw ni su hali bi komi a nɔgɔman de fɔli ka di ne ye tuma bɛɛ parce que tuma dɔ la an ka tubabukan bɛ caya kow dala kojugu o yɛrɛ b'a to sisan an b'a fɛ ka ci min lase o tɛ se ka lase yɛrɛ sinon olu bi b'a fɔ diɲɛ seleke naani ɲɛmaya soba olu de bɛ a bɛɛ sanfɛ wa ci gɛlɛnw bɛ kalifa olu de la olu de ye diɲɛ seleke naani ci gɛlɛnw ɲɛnabɔbaga ye an ka fɔ nin cogo in na donc ni gɛlɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ ta ka se olu ma. Jamana duuru de bɛ yen sisan n'olu sigilen don sisan n'olu b'i b'a fɔ olu de ta ye bɛɛ fɔ ye c'est à dire que ni min ma diya u ye olu bɛ se k'a fɔ ayi o ma foyi tɛ bɔ o la an bɛ deli k'o de mɛn n'o bɛ wele ko droit de veto par exemple n'est-ce pas donc Russie jamana b'o la Américain jamana b'o la Chine jamana b'o la France jamana b'o la ani Britanniques b'o la o jamana duuru in a b'a fɔ droit de veto in b'olu de bolo donc n b'a fɛ k'a fɔ nin cogo in na pour que n kana don détail ba wɛrɛw la mais mun nana ni nin ko in ye nin ko in yɛrɛ bɛ daminɛna deuxième guerre mondiale ban waati de n'est-ce pas ni diɲɛ seleke naani tɔnba in sigila donc a sigila sisan ka nin tɔn in fana sigi dɔɔni dɔɔni ni ko nin jamana duuru in kɔfɛ mais jamana wɛrɛw fana bɛ yen nɔ n'est-ce pas mais olu kuma da man bon ka se ninnu ta ma parce que ninnu duuru de parce que o mana bɛn fɛn fɛn kan ninnu kelen kelen bɛɛ bɛ se ka wuli ka jɔ k'a fɔ ayi ma sɔn a ti kɛ ten donc n b'a fɛ ka o yɔrɔnin fɔ an ma hakili to o la peut-être kuma kɔnɔna na tugun an bɛ na ni a faranfasiyali ye sira wɛrɛw fɛ mais sisan n b'a fɛ an lajɛbagaw bɛɛ k'u hakili to yɔrɔ min na olu de ye diɲɛ kuma gɛlɛnw fɔbaga ye a ɲɛnabɔbaga olu de kan ka a ko faranfasiya ka sariya timɛ bɛɛ lajɛlen ka waleya ɲumanw timɛ bɛɛ lajɛlen mais an b'a dɔn fana a tɛ ka kɛ ten bi na kosɛbɛ mais an hakili to yɔrɔ nin na fɔlɔ yanni an ka taa kuma tɔ la. Ok baasi tɛ monsieur Kulibali donc min ye Munkuru bɔra ka min fɔ sisan nɔ e bɛ mun de sɔrɔ ka fara ka Conseil de sécurité fɛn sugu jumɛn de don pour que an filɛbagaw bɛ se k'a faamuya. Ok i ni cɛ Tarawele yanni n bɛ da don fɛn o fɛn na fɔlɔ n b'a fɔ awuzu bilahi mina shaitan rajim bisimilahi rahmani rahim Allahumma salli ala sayidina nabiyuna maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. An bɛ jamana jɔ ko kuma de la ala k'a kɛ kuma barikamaw ka bɔ an da kɔnɔ Munkuru y'a bakuruba kɛ k'a fɔ k'a da yɔrɔ min na a tɛ se ka tɛmɛ o kan deuxième guerre mondiale bannen u ye société des nations de créer fɔlɔ yanni u bɛ Nations Unies créer o de nana laban ka kɛ Nations Unies ye Nations Unies n delila k'an da to a la a tigɛlen don groupe ba saba de assemblée générale bɛ yen nɔ min bɛ jamana 100 ani jamana 91 o kɛlen don k'o constituer. Donc maintenant, Conseil de sécurité bɛ yen nɔ jamana 15 minnu bɛ yen nɔ olu de bɛ sujet ta ka da tableau kan o jamana 15 kɔnɔ jamana 5 bɛ yen nɔ droit de veto b'olu bolo mais jamana 10 tɔw rotation bɛ kɛ o bɛ falen chaque 2 ans olu bɛ falen donc Afrique ka niveau la africain jamana 3 de b'a kɔnɔ donc a bɛ f'o ma ko africain tri o bɛ 15 in kɔnɔ mais docteur y'a fɔ cogo min toujours décision finale bɛ to les 5 membres permanents olu de mana min suma ka kɛ o de sumana n'u ma sɔn min ma sɔn tɛ k'o fɛnɛ ma a bɛ bila o yɔrɔ la. Ok baasi tɛ monsieur Sumano i bɛ fɛ ka fitinin fara kan wa.
Alors, ne bɛ fɛ ka mun fɔ déjà mais n ka foli minnu kɛra an ye nin ne ka kuma ta mais associé olu la mun kan ka dɔn Nations Unies la fɔlɔ c'est que u ye mun fɔ deuxième guerre mondiale bannen jamanaw bɛɛ y'a fɔ k'a fɔ ko futinɛ ani guerre nafa t'a la tuguni parce que a bɛ mɔgɔw ni karaba saya minnu b'a la a kasara ka bon kosɛbɛ donc u ye objectif fɔlɔ mun ta fɔlɔ k'a fɔ nanzarakan na préserver la paix et la sécurité internationale k'a fɔ guerre kɛlɛ mana kɛ cogo cogo ka guerre éviter maintenant conseil sécurité ye organe dɔ ye o organe na n bɛna n da maga a ka mission fila la pour que an ka faamuya pour ka conseil sécurité de bilalen bɛ en avant bi a fɔlɔ ye mun ye c'est que ni jamanaw bɛ kɛlɛ la c'est-à-dire que ni kɛlɛ bɛ ka kɛ a bɛ fɔ de fɔlɔ ko principe dɔ bɛ charte des Nations Unies na k'a fɔ ko yanni an ka taa marifaw ta ka ɲɔgɔn ka guerre daminɛ il faut que pacifique c'est-à-dire que les voies pacifiques n'a ye kuma sigiyafɔ médiation ni médiation généralement ka mɔgɔw bila sigiyafɔ kɛ u ka se ka solution sɔrɔ furuku la n'o ni futinɛ donna États ni ɲɔgɔn cɛ maintenant conseil de sécurité ka rôle ye mun ye n'o y'a sɔrɔ an kan ka taa marifa de ta ka guerre kɛ olu de bɛ se k'o autoriser a bɛ fɔ o ma ko le recours à la force autorisé par le Conseil de sécurité. Donc il y a l'article 7 de Beaufort. O de y'a to a kɔnɔna la jamana a ye mun fɔ jamana 181 na i b'a sɔrɔ Conseil de sécurité ye 15 de o 15 bɛ yen mɔgɔ 5 bɛ yen olu tɛ bouger a bɛ f'olu ma ko ils sont membres permanents Russie b'o la Chine b'o la États-Unis b'o la France b'o la ale ni Angleterre. Bon olu ka force ye mun ye c'est que hali ni décision bɛ ta il faut que mɔgɔ si kana i opposer a la olu 5 kelen-kelenna si man k'i opposer a la parce que a bɛ fɔ o ma ko droit de veto hali n'o y'a sɔrɔ 10 tɔw sɔnna naani farala kan k'a tɔ to mɔgɔ 5 minnu fara ni 1 opposer dɔrɔn y'a bannen donc a bɛ fɔ o ma droit de veto o de ye conseil de sécurité spécificité maintenant mun fana kan ka fɔ tuguni conseil de sécurité ni plainte bɛ yen par exemple an ye Mali ta kɛ cogoya min na conseil de sécurité organe dɔ ye mun bɛ se k'o plainte reçoit c'est comme bi bi in na ni mɔgɔ binnen ka jamana kɔnɔna la i bɛ taa polisi la i bɛ se ka taa tribunal la donc olu fana sariya ye u yamaruya u ka se ka plainte reçoit mais nin na plainte sugu Mali ye mun don bi a bɛ se ka reçoit conseil de sécurité la comme a bɛ se ka reçoit assemblée générale la an y'a ye déjà assemblée générale mun yɛrɛ kɛra avec an bɛ docteur Kogel ye kuma min fɔ avant en plein vol déjà o kɛra conseil de sécurité la parce que o ye assemblée bien sélecé bébé assemblée générale plutôt maintenant conseil de sécurité a bɛ n'a fɔ o ye a bɛ n'a fɔ fanga b'o de la kosɛbɛ parce que décision bɔ bi kan comme i y'a fɔ mais o décision tali fɛnɛ a bɛ ta cadre min kɔnɔna la droit de veto donc an bɛna da maga droit de veto la o de bɛna ko in gɛlɛya dɔɔni parce que bi bi in na kɛlɛ mun bɛ yen ani Faransi cɛ droit de veto b'a bolo donc an bɛna da de techniquement an da bɛ tila ka don a la sisan nɔ Ngolo e fana ye donni minnu sɔrɔ k'a fɔ conseil de sécurité la pour que an filɛbagaw k'a dɔn fɔlɔ an bɛna kuma fɛn min kan. Fɛn min de don an lamɛnkɛ an lajɛlikɛ jama k'a faamuya k'a fɔ ko n'i ye diɲɛ seli ye k'a fɔ ko an ka mɔ ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen ka kɛlɛ kɔn wali min don a ma daminɛ sisan ka kɔn ka kɛɲɛ ni wali ninnu ye i b'a ye dɔnnibagabaw tun ye sɛbɛnni kɛ k'a ɲini k'a fɔ ko mɔgɔw kan ka kɛlɛ bɔ ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ man kan ka kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ olu dɔnnibagabaw la an ye Emmanuel Kant b'o la a ye projet pour la paix perpétuelle ka taa se Charles Irénée Cassier Saint-Pierre ninnu ma olu ye sɛbɛnni kɛ la paix pour rendre la paix dans le monde tagalen bɛ ɲɛfɛ i b'a ye waati dɔ tun kɛla k'a fɔ ko ni jamana dɔ tun ye juru don jamana dɔ la ni juru sara waati sera n'o jamana ma se ka juru sara a bɛ wuli ka taa bin o yɔrɔ dɔ kan k'u ka yɔrɔ dɔ minɛ o la k'o kɛ k'u ka juru tɔnɔbɔ donc bɛnkan dɔw nana an b'a fɔ convention drapeau porteur ka na olu waliw kɔn fo ka na se pacte dɔ ma pacte Briand Kellogg pour que ka o fɛnɛ ko lakuru ka kɛlɛ bɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka na taa se SDN ma Société des Nations mais ni bɛɛ n'a ta a ma se ka kɛlɛ bari jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ fo an taara deuxième guerre mondiale la bon o ni sɔrɔla o cogoya jumɛn na kɛlɛ walankatani waati min na 1941 alors Amérique jamana ɲɛmɔgɔba dɔ tun bɛ ani Angleterre jamana ɲɛmɔgɔba dɔ tun bɛ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ bateau kɔnɔ en 1941 Océan Atlantique kan o ye fɛngɛ dɔ tile fɛngɛw ni ɲɔgɔn cɛ la charte de l'Atlantique olu de taara bange o ni bangeli la donc o ni bolofaraw b'a la mais comme i ye ɲininkali bɛ conseil de sécurité kan conseil de sécurité ale ka rôle ye fɛn min ye sécurité ko ye ale bɛ kuma sécurité ko le kan donc o la i b'a ye k'a fɔ o ni kɛra symbole sisan an bɛna baro sigi min kan ni an b'a fɔ o ma droit international diɲɛ bɛɛ sariya
o ni ye o symbole le o ni ye diɲɛ bɛɛ sariya symbole le donc ni gɛlɛya tɛmɛna jamana ni ɲɔgɔn cɛ o ni de b'a a ɲini ko o lakuru a fɛnɛ ka sariya tigɛdaw bɛ yen an da bɛna s'o ma conseil de sécurité ka bɔ article charte article 28 na fo ka taa bila 30 ni filanan na o bɛ kuma conseil de sécurité kan mais an bɛna baro sigi min kan sisan mɔgɔ k'a dɔn i b'a ye mɔgɔ caman tun bɛ ɲininkali kɛ k'a fɔ ko Mali tɛ conseil de sécurité la ko mais ko Mali bɛ se ka conseil de sécurité a ɲini k'olu ka fara ɲɔgɔn kan cogoya jumɛn sariyaw de bɛ yen article 31 na charte article 31 na ko hali ni e tɛ conseil de sécurité mɔgɔ ye ko e bɛ se ka i da don conseil de sécurité kumana mais fɛn min ye vote yɔrɔ ye e sen tɛ vote yɔrɔ la a article 32 bɛ taa fo yɔrɔ jan fo ka taa fɔ ko hali n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ tɛ Nations Unies na ni kɛlɛ bɛ e fɛ yen ni conseil de sécurité da donna la conseil de sécurité da donna la ka tɛmɛ a ka kan e fɛnɛ bɛ se ka lamɛn n bɛ se k'olu perepere-latigɛw de fɔ fɔlɔ. ok o faamuna o b'a to mun kɔrɔ n bɛ ɲininkali min k'i la sisan kun jumɛn de la Mali ye conseil de sécurité k'i dama kasi a yɔrɔ k'a fɔ ko Faransi prévu b'u bolo k'a fɔ ko a bɛ ka bamaciw dɛmɛ an ka jamana kɔnɔ. n ci ka ɲininkali la ɲininkali barikama i ye dugawu don min kɛ jamana ye sisan a diyara ne kosɛbɛ vraiment a ka kan vraiment an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ nin ye a san 10 ye n'est-ce pas depuis 2012 fo ka se sisan ma n'est-ce pas donc an tun ye Faransi de wele k'u kana ɲɛ an ma k'u ka sabali u kana ɲɛ an ma bon bibi n'an bɔra kalama k'a fɔ hali bi k'a fɔ hali n'a y'a sɔrɔ u y'an kɛ k'u wele de an b'o kalama sa mais o n'a ta bɛɛ komi an ka jamana ɲɛmɔgɔ de tun ye bolonɔ bila sɛbɛn na donc an bɛ jɔ o kɔrɔ mais n b'a fɛ a ka dɔn fana k'a fɔ u y'an wajibiya k'u wele ka na de parce que olu tun ye baara daminɛ anw fɛ yan k'a sɔrɔ conseil de sécurité tun kan k'u yamaruya mais o tun m'u yamaruya donc pour que k'u ka baara kelen bila o yamaruya kɔnɔ donc u ye sisan an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye Jɔnkuda Tarawele donc k'o ka vraiment sɛbɛnni kɛ min b'a yira k'a fɔ an mago bɛ Faransi la an ka dugu kan donc o san 10 kɔnɔna na an ye mun ye an y'a ye k'a fɔ fɛn tɛ ka bɔ an ka kɛlɛ in na kɛlɛ in bɛ ka juguya ka taa fɛ de Faransi kɔni ye o ye a bɛ mɔgɔ kura welela ka na fana k'u kana fara ale kan k'ale dɛmɛ Mali kɛlɛ la i m'a ye donc an ye Barkhane mɛn ka na Force Takuba mɛn ka na je ne sais pas quoi fɛn caman jamana kɔni tɛ ka bɔ nɔgɔ la gɛlɛya kɔni bɛ yen ONU yɛrɛ fɛn MINUSMA n'o créé la an fɛ yan o jama dɔ bɛ fara o kan san o san n'est-ce pas o budget kɔni miliyari ni miliyari bɛ don o la mais jamana tɛ ka taa ɲɛ n'est-ce pas an nana commencer ka ɲininkali kɛ a bɛ se ka kɛ bon bien min bɛ ka an dɛmɛ ka biɲɛ ɲini comme anw yɛrɛ de ye biɲɛ ɲinina ye diɲɛ seleke naani sariyaw b'o de fɔ anw de y'an ka biɲɛ ɲinina ye parce que tuma bɛɛ n b'o fɔ k'o faranfasiya n'a bɛ minnu kɔnɔ k'i b'a fɔ se wɛrɛ de binnen don an kan cogo wɛrɛ la non maa de bɛ se k'a fɔ k'a b'a ka wajibi se bin an kan parce que fanga b'a la ka tɛmɛ an kan sinon sariya sira fɛ anw de yɛrɛ de ta ye an ka biɲɛ anw de bɛ k'an ka biɲɛ ɲini an sago b'a la ka maa wele ka na min bɛ se k'an dɛmɛ ka biɲɛ ɲini an nana ye sisan a b'a fɔ Faransi kɔni n'a sen tun dalen tɛ biɲɛ in kan a sen tun dalen don a fan dɔ kan n'est-ce pas donc Mali ka kuma in dalen don de kan k'a fɔ an bɔra kan sisan cɔcɔ k'a fɔ an tun sigalen don ko min na vraiment a bɛ b'a fɔ o ye tiɲɛ ye donc an nana ye fana k'a fɔ hali an kɛlen ko k'a ɲini k'a fɔ vraiment baarakɛɲɔgɔn an ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɛ a ka dabila an y'a ye k'a fɔ o fana gɛlɛyal'u ma taali ma se ka diya u ye cogo si donc n panna yɔrɔ caman kunna sabu ka da kan yɔrɔ min y'a gɛlɛma yɔrɔ yɛrɛ ye o de ye vraiment u nana k'i b'a fɔ u y'u turu an kan de sisan n'est-ce pas k'u turu an kan fo ka taa kɛ n'an ko vraiment a kana taa nin jamana yɔrɔ in na u b'u a fɔ u bɛ wajibiya ka taa yen nɔ Mali ye fɛn caman de avion minnu man ka pan yɔrɔ min na olu panna yen u ni mɔgɔ minnu man ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya olu n'olu bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya la jamana ko la n'est-ce pas bon o yɛrɛ ka bɔ ni seginna kɔfɛ ka na dɔɔni Mali olu yɛrɛ nalen ka na Mali kɛlɛ yɛrɛ dɛmɛ yɛrɛ kɛlɛ la n'est-ce pas bon i m'a ye min yɛrɛ bɛ ka fili k'a fɔ ko nalen Mali kɛlɛ yɛrɛ yan parce que a bɔlen don o de fɛ o mais ayiwa o kɔni n'est-ce pas ayiwa a bɔlen don o de fɛ sira caman fɛ parce que anw nana ye k'a fɔ olu ni anw min bɛ kɛlɛ la olu n'olu ka di ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan bon kuma kelen bɛ yen nɔ vraiment kuma kɔrɔ wuli u b'a fɔ ko tuma dɔ la ko fɛn a fɔ ko mɔgɔ ka sira d'accord non donc i b'a dɔn a waati la
comment on appelle ça, Français ka ministre nous affaires étrangères ministre ale bora watla ka fo kelen tomage de tuare kelen ou bien mba fo chokori rébellion anga fotino parce que tomaro la fin numbe nyagam yona doni anga fo rébellion donc rébellion damneni ko bambanchi nu kelen ga se doni soranga France ka ministre des affaires étrangères à l'époque ale mun soroka fo ko enteru vraiment ku kelu ka dankarike Malila au moins fora de Absebelendo a ɲɛdɔnnen don ministre jumɛn a kɛra wagati et fɛn comment dire Jean-Yves Le Drian waati la Alain Juppé plutôt hakɛ to voilà n'est-ce pas donc o kɛra ale ka kuma ye donc diɲɛ seleke naani bɛɛ y'a mɛn o bon hali ka dan o ma sariya sira fɛ an bɛ se k'a fɔ ko début de preuve dɔw bɛ yen en tout cas intention dɔw kɔni yirala depuis o waati la donc taalen ɲɛfɛ sisan fana an nana ye k'a fɔ vraiment Faransi hali n'u b'a fɛ k'an dɛmɛ i b'a sɔrɔ a se fana t'u ye n'est-ce pas o bɛɛ de kama sisan an ko vraiment a y'a lajɛ a k'a to an ni maa wɛrɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an y'an bolo ɲɛsin Rusiw ma n'o y'an teri kɔrɔw ye donc an n'olu gɛrɛla ɲɔgɔn na an commencera ka gɛrɛ olu la waati min na donc u y'a yira k'a fɔ k'olu b'a fɛ k'anw dɛmɛ bolo min ma ko olu tɛ maa ɲɛnamaw ye k'o ye mercenaires ye u y'o kuma ci k'o caya ko Wagner n'est-ce pas donc an nana ye k'a fɔ vraiment Mali kɔni y'a yira k'a fɔ an ni Rusi jamana de bɛ baara la aw bɛ ka min fɔ kɔni an t'o kalama donc au kɔfɛ sisan Choguel nana taa Nations Unies a ma ɲɛ vraiment pour que ɲɛfɔli ka taa kɛ yen parce que ne bɛ deli ka yɔrɔnin dɔw fɔ n bɛ obligé ka pan ka segin ka nin yɔrɔ kan a t'i b'a fɔ diɲɛ seleke naani kun kɛlen don k'a faamu ko gɛlɛyaba anw ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ non parce que Faransi furadama de tun b'anw kun kan kuma fɔ Conseil de sécurité la n'est-ce pas hali résolution fɔlɔ min kɛra pour que MINUSMA ka se anw fɛ farafin de taara a kuma fɔ donc jamana min bɛ Nations Unies kɔnɔna na n'est-ce pas ani jamana min bɛ Conseil olu tɛ se k'a faamu cogo si k'a fɔ ko bi na kan an n'u bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ dɔ de la donc fo an kun ka taa de ka t'o de faranfasiya olu yɔrɔ donc o de taara faranfasiya o yɔrɔ la Choguel y'a yira k'a fɔ vraiment u y'an kɔ bila an bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ waati min na u y'an kɔ bila ka bɛn o waati ma parce que u ni banbaci minnu bɛ k'anw kɛlɛ u n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo quoi. ok parce que n bɛ tila segin nin ma monsieur Kulibali o b'a to n bɛ ɲininkali min kɛ e la Mali bɛ se k'i bolomada fɛn jumɛn de kan k'a yira k'a fɔ ko Faransi bɛ ka min ye banbaciw senkɔrɔma don. I ni ce ni baraji ka nin kuma in na a mɛnna a bɛ wagati jan bɔ an bɛ nin kuma ninnu fɔ la scientifiquement k'a fɔ Faransi de bɛ ninnu kɔfɛ i kana taa yɔrɔ jan fɔlɔ i b'a daminɛ dɔrɔn i bɛ ko daminɛ na yɔrɔ min i b'a daminɛ Faransi Angleterre ani États-Unis n'u ko mun ma OTAN olu de taara Kadafi bin Libi kan ka Kadafi faga Kadafi ka kɛlɛkɛminɛnw ka taa a di MNLA mɔgɔw ma ani terroristes ma ka na bin Mali sigilen kan donc i b'a ye o la k'a fɔ Faransi ta kun tɛ k'a fɔ ko u nana ka n'anw dɛmɛ u nana u binna kan o cogoya de la Faransi mɛnna ka sɔrɔ a b'a ɲinina ka na nin cogoya la ka don anw fɛ yan ɲɛmɔgɔ minnu tun b'an kunna a wagati ka Cheikh Modibo de tun ye premier ministre plein pouvoir ye u y'a ɲini cogo bɛɛ la ko ka lettre ci u ma u ka don o k'u ma an bɛ lettre ci cogo min na anw mago b'a la cogo min na a n'an mago b'a la yɔrɔ min na an bɛ en fonction de ça an b'aw wele donc o ɲininkali tun ye appui aérien ni renseignement ye u mɛnna réticence la ɲɔgɔn sama la fo ka na Cheikh Modibo bɔ premier ministre ya la o temps kɔnɔna la donc Jango Sissoko ka o remplacer donc u nana ka na olu de ko aw ma a y'a fɔ an ɲɛna an ka lettre sɛbɛn an bɛ ko Mali de ka lettre sɛbɛn k'a ci olu ma olu yɛrɛ de y'a fɔ olu de ye lettre sɛbɛn k'a di Mali ma olu de ye lettre sɛbɛn k'a di Mali ma a kɛcogo ko k'a ci Nations Unies na pour que olu bɛ se ka na san'o cɛ fɔlɔ o y'a sɔrɔ MNLA ni banbanci ninnu Mujao ni AQMI ninnu de tun bɛ les 3 régions du Mali contrôler la olu groupe minnu donna ka Mali attaquer n'olu groupe de tun bɛ ka les 3 régions ka se patrouille k'a kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ mais tagalen ɲɛfɛ Mujao nana faamuya k'a fɔ olu tun b'a ɲɛna k'u bɛna ale silamɛya kɛlɛ de la u nana ye k'a fɔ k'o tɛ u ni MNLA karila ɲɔgɔn na u ye MNLA attaqué ka u gɛn y'a sɔrɔ MNLA kɛlen don ka Gao gouvernorat ta k'a k'u ka faaba ye donc k'u ka ɲɛmɔgɔ blessé Bilal Akcherif Faransi ye Burkina fɛn kana Bilal blessé ta ka ani MNLA ka u ka colonne cɛ ka don ka taa Burkina ani Mauritanie o y'a sɔrɔ Nations Unies ka sariya t'u bolo donc o b'a yir'i la k'a fɔ u b'an ka jamana kɔnɔ depuis lettre in mana fɔlɔ ka bɔ Nations Unies na musaliyala fɛnɛ na kuma la tɛmɛyɔrɔ la y avait un British a ka hôtel tun b'a bolo Tombouctou kɛlɛ in nana bin ale bloquera ye
Français eminela de bla ka cɛ in ta u ye cɛ dogo parce que djihadiste ninnu kun ɲɛ tɛ se ka da tubabu kan u ye cɛ habillé k'a k'i comme arabu k'a dogo k'a bila pick-up kɔnɔ ka bɔ n'a ye ka taa n'a ye Mauritanie ne ye cɛ in ka déclaration mɛn BBC la o la donc kana sisan pour que ka couverture légale d'u yɛrɛ ma u passera nin cogo de la même avec ça Nations Unies ye sariya fɔlɔ min d'u ma u bɛ anw assistance aérienne ani renseignement de la an ye baara daminɛ o de k'a daminɛ Kɔna fo ka taa Tombouctou ani Gao o yɔrɔw maîtriser le k'an m'an kun da min kɛ ka taa Kidal France ye 2000 hommes dispatchés ka bɔ Côte d'Ivoire ka na sira bari an ka sɔrɔsiw ɲɛ k'u tɛ don Kidal kɔnɔ donc a b'a yirila k'a fɔ de prime abord depuis ko daminɛ na i b'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ka ŋaniya kun tɛ k'a fɔ ko kana Mali dɛmɛ parce que a bɛ wagati jan bɔ depuis avant l'indépendance kɔrɔnfɛla in tilali ko de tun b'u kɔnɔ a wagati la u yɛrɛ tun ye u fɛ bonya kɛ ministre ye k'a sigi kɔrɔnfɛ parce que u tun bɛ fɛ ka kɔrɔnfɛla tigɛ ka bɔ Modibo Keyita de ma sɔn o bolo nin programme in labɛnna ban sahalo-sahélienne kana k'a déstabiliser ka jigin fo Golfe de Guinée la pour que u se ka n'u ka base militaire sigi yen cogo min ka se k'an ka nafoloma fɛn ninnu contrôler ko in bɛɛ b'o de bolo donc kɛlɛ in fanba n'i y'a lajɛ i b'a ta san ma i b'a ta duguma o de ye tiɲɛ donc an nana kow taabolo lajɛ an b'a fɔ kuma caman pour que kɛlɛkɛminɛn sugu dɔw bɛ yen nɔ pour que i k'a sɔrɔ drone de guerre ninnu filɛ nin logistique ka armement lourd sugu dɔw bɛ yen nɔ n'i tɛ jamana ye n'i tɛ état ye a sɔrɔli ma nɔgɔ mais i b'a ye banbanci ninnu armement sugu minnu b'u bolo ani fɛn sugu minnu bolo n'u bɛ na ka anw attaquer i b'a ye k'a dɔn ko mɔgɔ de b'u kɔkɔrɔ k'a dɔn an y'a kumaw fɔ ka tɛmɛ yan c'est bien documenté hali en 2018 reportage dɔ bɛ yen ko The Conversation olu ye rapport dɔ kɛ sur le Mali a recherche in kɛra dugukolo Konare de fɛ u ye pick-up truck dɔw minɛ Mopti mara la avec immatriculation ivoirienne mais special force de tun b'u kɔnɔ mais u selen Mopti mara la u tun bɛ donso fini de d'u kan na donc u bɛ taa filaw faga Amadou Diallo di Kufa ale fana ye la création de France la même chose u bɛ fara Amadou Kufa kan u bɛ taa dɔgɔnɔw attaquer donc k'a essayer k'u bɛna siya woloma don anw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a kɔlɔsi tubabu taabolo la depuis pénétration négrière la u basera o différence de ka siyaw kun kari ɲɔgɔn na pour que u se k'a mara ka na don colonisation kɔnɔ ka na néocolonisation na mais min y'anw kunna diya Mali kɔnɔ anw ka brassage culturel anw donnen don ɲɔgɔn na ka se degré ma c'est unique au monde donc a gɛlɛyar'u bolo ka se ka anw kun kari ɲɔgɔn na mais n'an tagalen ɲɛfɛ an bɛna an da don plainte in kɔnɔ na comme pour ne pas monopoliser le débat c'est pour que k'a yirila dɔrɔn kuma la surunya na anw ma France gɛn olu de y'a décidé k'a fɔ ko u ye coopération dabila u n'an ka sɔrɔsiw cɛ u y'a décidé k'u ka minɛn cɛ ka bɔ an bara a y'a ka minɛn cɛ ka bɔ an bara dimi yɔrɔ ye jumɛn ye normalement aw bɛ ka wari min dépenser an fɛ yan aw yɛrɛ ɲuman k'aw ka sɔrɔsi minnu bɛ ka sa an bara u bɛna aw kisi o ma mais i b'a kɔlɔsi wagati min y'u ka minɛn cɛ ka bɔ don dɔw yɛrɛ kɛra u ye attaque simultanée kɛ 10 attaques tile kelen kɔnɔ o dugusɛjɛ fana ka tila ka kati attaquer pour que k'a essayer k'u bɛ Mali déstabiliser mais an tagalen ɲɛfɛ an jɔ jɔyɔrɔ min na ni Ala sɔnna u tɛna se inchallah ok basi tɛ Sumano e fana bɛ mun sɔrɔ e fana ye prévu jumɛn de sɔrɔ Mali bɛ k'i basé fɛn jumɛn de kan k'a fɔ fo France ka wele conseil de sécurité la ko sigiya fɔ ka kɛ alors donc ne bɛ mun fɔ déjà n ye conseil de sécurité parce que kumaba don dɛ n ye conseil de sécurité fonctionnement fɔ bi bi in na conseil de sécurité président ye Chine de b'a présider donc o ye koba ye fɔlɔ parce que Mali ni chinois ka di kosɛbɛ maintenant n bɛ mun fɔ bi bi in na pour que Mali taara conseil de sécurité la c'est comme ni binkani ni i ka dankari kɛra i ka hakɛ la an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la sa ni dankari la i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ taa i ta sara c'est-à-dire que comme on dit, nul ne peut se rendre juge à soi-même. C'est-à-dire que moi aussi, c'est qu'il faut qu'il y ait justice de fait. Donc au niveau international, il faut des cas. C'est-à-dire que l'État agressé là, il veut manquer, fin ça va débailler. Il y a ce qu'on appelle le principe de la satisfaction, c'est-à-dire les réparations innées. Il faut que déjà mouiller côté du gouvernement, c'est-à-dire que mon comportement délictuel que il est à Nations Unies là.
parce que o de fɔra préserver parce que e bɛ se k'i bɛ tasara kɛ a bɛ se ka o bɛ yen nɔ légitime défense bɛ yen i bɛ se k'i bɛ segin kɔ donc pour que o kana kɛ i bɛ taa ka taa ɲɛf'u ɲɛna donc n'i taara o b'a analyser mais sanction bɛ yen au niveau international. Première sanction, il faut demander la réparation. Et réparation, d'abord, j'ai eu la satisfaction. Donc, satisfaction, mais il va sur le coach du Gouké, avec Yafa Delife, présentation des excuses publiques. Vraiment, on a fait ça en total. Donc, on va essayer de Kaleba. Oui, qu'il est. Flamme légitime défensif, donc ça dépend de l'État. Mais généralement, légitime défensif, là, fanga bon parce qu'il y a droit international direct nous qu'on a là avec fort de ko état beka akekele mais au kumani tranye fala va jatim ne ka faut c'est un rapport de force ça veut dire que abna faut c'est la junte quoi donc c'est ko c'est bien voilà donc là conseil de sécurité devait à fort pour que kala ka seka ke il faut que aller ka damaria di no résolution on est à tourner jatim en 2003 Irak attaqué là américain une résolution ta Nations Unies, à l'époque français était opposé à la, mais après malgré tout guerre dans la guerre. Pour il la guerre préventive, c'est là où la notion de guerre préventive a été faite. En de destruction massive et d'action boulot, il y a Sarah Michel Kelly. Mais Nations Unies il y a aucun condamné là. Mais après il y a tourné qu'à Foucault, comment nous Chine tchétchien. Donc ça veut dire que c'est rapport de force. Flamme Libye qu'elle est là. Pour que on y a fait une résolution de ce là parce que français ok. Mais maintenant le problème c'est ça. Et dans le cadre du droit international, donc État fitinu bɛ ka to u kalifa dolo la anw tun b'an kalifa don sɛnɛ faransi de la o tun b'an ka fɔ k'an ka fɔ o de y'a to résolution fɛn fɛn kɛra hali na MINUSMA nali la faransi de y'a résolution labɛn donc ça veut dire que olu b'a fɔ Mali b'an ka a bɛna fɔ Mali b'an ka bila la donc o de kɛra. Mais qu'est-ce qui s'est passé? N'a fera kelen qui tigi da mun kan n'a fɔra ko de bɛ ko cɛjugu kɛ ou bien ko mɔgɔ dabali ban donc a daminɛna cogo di an bɛ Mali autorités fo parce que mun kɛra sur un plan diplomatique ça a un signal très fort c'est très symbolique donc c'est vraiment folikan ka k'u ye parce que n'i y'a mɛn nin kɛra ça veut dire que Mali diplomatie et nous bɛ kɛ président Assimi ka hukumu kɔnɔna la ni ministre des affaires étrangères u kan ka fo kosɛbɛ parce que vraiment le fait de porter plainte ni ko cɛjugu ninnu na an kan k'u fo on est tous fiers a ma daminɛ di a daminɛna depuis tuma min na Choguel y'a fɔ ko y a eu abandon en plein vol n'o kɛra New York o de y'a to ne kɔntannen don ka taa New York jamana kan maliyɛn minnu bɛ yen ka taa jɔnjɔn d'u ma et particulièrement k'a di son excellence Konfuruma qui fait un travail remarquable pour le Mali ça c'est extrêmement important c'est le lieu qu'a fouillé parce que n'taro yɛrɛ n'a b'a kalama voilà donc ensuite nous me la question ça et il va jateminɛ k'a fɔ ko relation internationale mɔgɔ bɛ teriko ɲini yɛrɛ la parce que ni ko bɛnna dɛnɛ la i ko bɛnna jɔ fɛn na i bɛ dɛmɛbagaw ɲini yɛrɛ la an y'a jateminɛ hali o bɛ ka kɛ pour que ka se ka nin ko in bila ka kɛ i b'a fɔ a ko ɲɛnama tɛ mais n bɛ mun fɔ bi bi in na conseil de sécurité présidentiel bɛ Chine de bolo Chine fɛnɛ droit de veto b'a bolo bon Mali ni Russie fɛnɛ ka di donc jateminɛ la bi bi in na an ka chance bɛ se ka kɛ mun ye c'est que an ni samaba fila bɛ ɲɔgɔn bolo bɛ se k'an ka kumakan fɔ et puis olu jamana in kɔnɔna la a diɲɛlatigɛ kɔnɔna la an y'u jɔyɔrɔ ye Chine ani Russie olu kɔni franchement c'est aussi des grands états bon maintenant mun bɛ yen nɔ fɛn caman nana kɛ prévu nana fɔ ne kɔni b'a dɔn an ka jamana ɲɛmɔgɔw tɛ se ka wuli ka taa plainte kɛ n'o y'a sɔrɔ prévu t'u bolo parce que n'i y'a mɛn ko prévu c'est vrai qu'an tɛ se k'a dɔn parce qu'à un moment donné c'est secret d'état donc bɛɛ tɛ se k'a dɔn n'o fana kɛra o ye ça c'est la raison d'état état yɛrɛ fonctionnement o ye quoi c'est à dire que information mun b'an ka ɲɛmɔgɔw bolo a tɛ se k'a bila presse publique kan mais an bɛ dalen b'u la k'a fɔ n'i y'a ye bi u ye nin kɛ c'est que a daliwa de b'u bolo donc o de y'a to bi bi in na Faransi ma hali bi réponse kɛ o n'i y'a jateminɛ Faransi ma réagi hali bi Mali y'a fɔ ka pɔnte la Faransi ma réagi hali bi maintenant an b'an sigi san de ka Nations Unies ka comportement jateminɛ et là maintenant o de y'a to Maliyɛn bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan an ye mɛn foli kɛ ka da n ye communiqué dɔ ye de la CEDEAO les personnes les pays francophones là je pense olu ye fɛn dɔ kɛ u ye communiqué dɔ kɛ k'u ka soutien apporter Mali la parce que bi bi in na o de ye Mali force ye bi c'est-à-dire hali embargo nana bi an kan an y'a ye diɲɛ seleke la bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka Mali soutenir ko cɛjugu kɛra CEDEAO kelen ye binna Mali kan
illégalement ou Mali sanctionné ne la kuma kelen fo ni plateau kan ni kelen ka fɔ donc ne ma ko est-ce que fatene na ko ne bɛ se ka dɔn ka tɛmɛ minnu bɛ baara kɛ n ko tɛ mais n'i y'a jateminɛ mun kɛra a ma kɛ a ma to ne ta la mais n b'a fɔ don min na mɔgɔw ko fa bɛ Sumano la o i Sumano ye mun ye a bɛ baara kɛ mais a kɛra i yɛrɛ i kɛra cɛman mais bi bi in na Ala ye cɛn segin i ma donc nin fɛnɛ na mun bɛ se ka kɛ bi bi in na Mali ye mun kɛ déjà c'est une victoire pour le Mali parce que ni courage politique dugu caman bɛ se ka nin kɛ dɛ ka taa sama dɔ attaquer a ka base la k'a yɛgɛjɛgɛ ça veut dire qu'an kan ka autorité fo a ma nɔgɔn basi tɛ Ngolo Jara e fɛnɛ bɛ parce que mɔgɔw yɛrɛ dabali de banna Mali ka Faransi wele conseil de sécurité la tellement que a kun bonyana dɔw hakili ma donc ko Mali yɛrɛ ko prévu b'a bolo. Oui, ɲininkali c'est trop technique mais ni Mali ma nin kɛ a bɛ mun de kɛ imaginez jamana lajɛ Mali lajɛ bi bɛ diɲɛ ta Mali ka cas ta k'a lajɛ Mali ka dossier ta conseil de sécurité kɔnɔ ka ɲɛsin mɔgɔ ma i b'a dɔn dossier min don dossier nɔgɔman tɛ regardez le pays Mali choix wɛrɛ tun t'an bolo nin kɔ donc ni mɔgɔ degela i bɛ ko kɛ ɲininkali min filɛ nin ye c'est question min don question technique de don n'i b'a aborder au sens là i b'a bila droit international minɛn kɔnɔna la n'i y'a bila droit international minɛn kɔnɔna na i bɛ droit international jumɛn viser droit dɔ tun bɛ fɔ ko de droit d'ingérence alors donc est-ce que a ka kan jamana wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ ka wuli ka t'i da don jamana ou bien ka wuli ka taa kɛlɛ kɛ jamana wɛrɛ kɔnɔna na mais o droit d'ingérence tagalikɛla ɲɛfɛ baara kɛra Bernard Kouchner ninnu ye baara kɛ o ye ingérence bɔra k'a kɛ sisan ko la responsabilité de protéger alors fɛn saba de don donc kɛlɛ kunbɛli la prévention ani ka taa se min ma intervention est-ce que waati jumɛn bɛ yen ni intervention kan ka kɛ ani la responsabilité de reconstruire n'a intervenir a jamana kɔnɔ a b'a reconstruire alors yamaruya jumɛn bɛ Faransi bolo ka intervenir Mali kɔnɔna na da dɔ la kuma na gɛlɛya binna an kan et puis sariya de don ne Nations Unies charte ta article 51 na ko ni gɛlɛya binna jamana dɔ kan i bɛ se ka wele bila jamana wɛrɛ ma u ka na i dɛmɛ a kɔni tɛ jamana wɛrɛ bɛ se ka na i dɛmɛ ani i bɛ se k'i yɛrɛ défend au nom de la légitime défense individuelle ou collective alors donc o wali de y'a to ni Mali sera Faransi ma kan na mais Faransi nani waliw commencera ka tournure wɛrɛ ta mais seulement i bɛ Français ninnu jateminɛ hali n'u bɛna sɛ faga i ka so kɔnɔna na u b'a essayer ka sariya dɔ labɛn alors donc o waati jan o waati o fɛnɛ sariya o sariyaw labɛntɔ o contrecarré o y'an ka ɲɛmɔgɔw jɛn olu waatiw la i b'a jateminɛ k'a fɔ depuis jamana ka wele la n'u y'a fɔ k'a kɛ ka yɛlɛma ka kɛ intervention tout court en France donc min b'a yira k'a fɔ ko Mali yɛrɛ de y'a un gouvernement au plus grand respect de la constitution de février 92 jamana ye pouvoir ta ko jamana dɔw wele et donc o b'o yɔrɔ kɛ o dalaminɛ kan ye k'u ye ka sariyaw ye tuguni ka taa ɲɛfɛ surtout en 2017 kɔnɔ Faransi tora ka taa conseil de sécurité la ni résolution bɛ bɔ ka ministre ka mandat yɛlɛma u b'a forcer pour que ka tɛmɛsira dɔ di u ka force ma donc o daminɛna comment dire par la résolution 2364 olu paragraphe dɔ y'a yira k'a fɔ ko Faransi yamaruyalen don ko fɛn fɛn ka d'a ye k'a ka kɛ Mali kɔnɔ jusqu'à la fin du mandat confié à la MINUSMA donc o b'o kɛ Mali kɔnɔ olu résolution 2364 paragraphe 47 donc u ye olu wali modèle don fo ka taa se résolution kura min nana ni Mali wulila ka yuguyugu kɛ k'a fɔ vraiment a man kan Faransi ka nin wale ninnu kɛ an ka jamana kɔnɔ résolution kura min bɔra sisan ka di MINUSMA ma o y'olu yɔrɔw bɔ a la mais tuguni ne ɲɛfɛ Faransi ye projet kɛ le projet de la résolution portant création du G5 Sahel Faransi la projet kɛ k'a bila ka taa conseil de sécurité la donc o fɛnɛ kɛ nin du coup de facto i b'a ye k'a fɔ jamana sécurité de facto de jure jamana ninnu sécurité tɔrɔ u yɛrɛ Faransi taara i minɛ jamana ninnu sécurité la fo kana se gɛlɛya ninnu ma mais ka segin kɔ i b'a jateminɛ k'a fɔ fɛn min ye reconquête waati k'a fɔ Faransi nana reconquête la u ye Gawo libéré ka Tombouctou libéré ɲɔgɔn fɛ ka Mali empêché ka don Kidal u ye option jumɛn fɔ ils ont parlé de la responsabilité de protéger ils disent que ni an ye Mali faama to faama ka don Kidal ko faama bɛ na essayer k'a fɔ k'u bɛ golo jɛman ninnu attaquer donc olu o bɛɛ kɛ
mais ni yɛrɛ de tun don Faransi ye min préparé ka na o ye mouvement national de libération de l'Azawad de donc au nom d'un droit qu'on appelle le droit de peuple à l'autodétermination donc y'olu waliw ta k'o fɛn ninnu bɛɛ installé pour que ka Amadou Toumani Touré sauter mais i b'a kalama k'a fɔ ko MLLA yɛrɛ nali a bangeli a source ninnu bɛɛ i b'a sɔrɔ a bɛ Faransi kɔnɔna na c'est pourquoi i kumana prévu kan a prévu waliw kan donc o ye MLLA bila reconquête waati la ka MLLA bila Kidal parce que droit de peuple à l'autodétermination pour que statut ka d'i ma k'e kɛ mouvement national ye mouvement de libération ye donc il faut que i bɛ ka jamana yɔrɔ min ɲini k'a tigɛ k'a k'i ta ye o parti ni fitinin ka kɛ e bolo o k'a sɔrɔ fɛnɛ sariya min b'a yira pour que ka kɛ olu o sariya ka d'i ma o k'a sɔrɔ kɛlɛkɛ mɔgɔw b'i bolo sɔrɔsiw b'i bolo tenue b'u la aw sigila aw sigiyɔrɔ la a bɛ se ka kɛlɛ bin jamanadenw kan a bɛ yɔrɔ min ko o ka tila donc u y'u l'installation juridique u y'o ni fɛn ninnu préparé donc o bɛɛ ye Mali permettait k'a yira k'a fɔ ko Faransi b'a ɲinina ka a ka jamana tila mais Mali ye preuve minnu avancé c'est des preuves palpables u y'a yira k'a fɔ u ka yɔrɔ dɔ bɛ yen pankuru man kan ka tɛmɛ Faransi y'o violé fo ka taa 50 ni kɔ la donc o dun o ye wale o preuve b'u bolo preuve filanan ye min ye u y'a yira k'a fɔ ko Faransi ye bɛ na ka na groupe terroriste ka na maramafɛnw d'u ma donc parce que u y'a ye k'a fɔ olu ye maramafɛnw sɔrɔ surtout Tessit kan ninnu fɛnkɛ la donc il y a eu sɔrɔsiw caman tola la dommage kɛla donc Mali bɛ se ka nin fɛn ninnu kɛ k'a réparer donc preuve sabanan min qui est d'ailleurs intéressant Mali ko ko nin wali min filɛ nin ye ko a bɛ bɛn sɔsɔ c'est-à-dire que c'est action min don c'est contre la paix alors que Nations Unies na a chapitre 7 ko ni bɛn menacé la ko a ka kan ko Conseil de sécurité ka wuli ka ko de kɛ action en cas de menace contre la paix a ka kan Conseil de sécurité ka wali dɔ kɛ donc o bɛɛ ye preuve ye min bɛ légitimité de di Mali ka wali ma mɔgɔw k'a jateminɛ mais sumaworo b'a fɔ ko plainte de déposer la Faransi kama plainte tɛ quoi Mali ye réunion d'urgence de demander réunion d'urgence do plainte bɛ déposer fɛn de la cour de justice la ni jamana fila bɛ kɛlɛ la donc ni u ma ɲɔgɔn faamuya u bɛ se ka taa cour min na o ye u ka organe bɛ o ye cour internationale de justice mais nin ye min ye ka réunion d'urgence labɛn pour que ka nin wale ninnu préparer latigɛ parce que ni an ma se k'a jateminɛ k'a bisigi k'a fɔ ko nin ye Mali ka kɛlɛ taatɔ ye sariya bolo kan bɛ se k'o bisigi parce que halisa franchement tila Mali la a ye minnu préparé ka bila ni hali n'o ye MLLA mɔgɔw ye ni o ye groupe séparatiste indépendantiste ye olu bɛ yan puis franchement taa yɔrɔ jan a sigilen bɛ Niger wa an b'a kalama fɛnɛ k'a fɔ fɛn min ye séparatiste ka ɲɛmɔgɔ ye o caman tun sigilen bɛ Niger hali waati nana y'u ka mouvement ninnu jateminɛ donc plainte tɛ contre la France mais réunion d'urgence de don wala o yɛrɛ b'a to n bɛ ɲininkali min k'i la donc kun jumɛn de la a réunion Mali y'a demandé réunion d'urgence o kɔrɔ de ko an bɛ fɛ ka kɛ teliya la kun jumɛn na ko sumayalen don o ye kelen ani kun jumɛn na Union africaine ni CEDEAO ninnu makonnen don mais Sumano bɔra k'a fɔ ko jamana damadɔ kɔni y'a jira k'u ka dɛmɛ bɛ Mali yɔrɔ oui parce que olu ye solidarité ye mais sariya na sira kan n y'a fɔ yan sisan ko fɛn na charte article 31 na o de b'a yamaruya k'a fɔ hali ni e tɛ conseil de sécurité kɔnɔ ni gɛlɛya b'i da différent b'i da la i bɛ se ka en réalité conseil de sécurité demander o ka réunion ni fɛnkɛ la donc o wali bɛ yen mais an bɛ min faamuya k'a fɔ conseil de sécurité o charte kelen ninnu kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ ko conseil de sécurité de bɛ n'i sigi ka miiri e ka wali kan ni o kan ka fara kan ou bien n'u man kan ka fara kan o ye conseil de sécurité yɛrɛ tagama cogo ye o ka wali kɔnɔna na komi n'a fɔ droit de veto b'olu bolo mais fɛn min ye avantage ye min ye hali ni Mali ko k'a bɛ ko in pousser ka taa yɔrɔ jan devant la cour internationale de justice alors ɲininkali tun bɛ kɛ est-ce que conseil de sécurité bɔra a kalama wale ninnu na donc nin kunnafoni in b'a jira k'a fɔ Mali b'a fɔ k'a fɔ n ye demande bila ka taa réunion d'urgence ka kɛ en même temps n ye retour sɔrɔ a la mais a ma se ka kɛ k'a sababuya kɛ veto ko bɛ ni fɛn min ye mais an b'a bisigi k'a fɔ ko wale nataw la kuma bɛna k'a kan donc droit de veto ko ninnu bɛ se ka sɔsɔ mais fɛn min ye waliw ye en tout cas Mali ye a yira Mali
Mali ye pas de folo mais ka jateminɛ k'a fɔ même cour international de justice la Mali de la ka taa ni jamana dɔ ye o ye ɲɔgɔn sɔrɔ différent de la n'o ye Burkina Faso ye différent au sujet des bandes d'Akachère alors donc o wali la Mali an bɛ se k'a bisigi k'a fɔ ko Mali gagnera la parce que yɔrɔ in na Mali ye satisfaction sɔrɔ la donc c'est an bɛ se k'a fɔ ko c'est le début de la judiciarisation de cette affaire qui oppose le Mali à la France. Ok, donc Sumaworo bɛ segin ka di e ma o yɔrɔ la donc n ko kun jumɛn na a ko bɛ ka sumaya donc Ngolo bɔra ka a da dɔ la dɔɔni ani a y'a fɔ sisan nɔ CEDEAO ni Union africaine Mali bɛ ka nin ko kɛ jamana wɛrɛ kɔnɔdenw de bɛ ka u ka nisɔndiya yira mais a jamana ɲɛmɔgɔw tɛ ka kuma k'a fɔ u bɛ ka Mali dɛmɛ i bɛ mun sɔrɔ ka fɔ o la olu fana an t'u kuma kan. I b'a dɔn droit international ni relation internationale c'est très subtil diplomatie yɛrɛ c'est très très subtil a ko ka fɛn kɔn kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ kuma mun bɛ fɔ a bɛɛ bɛ jateminɛ mɔgɔw bɛ jateminɛ k'a la donc ni dɔ ka di n'i ye fɛn dɔ fɔ n'a ma diya a tigi sira fɛ a tigi bɛ se ka fɛn dɔ datugu i ye donc mɔgɔw b'u sen da yɔrɔ dɔn a bɛ n'a fɔ i bɛ ka tagama sɛfan de kan mais mun ye i b'a ye jateminɛ parce que Union européenne bɛ ka Faransi dɛmɛ o oui olu tɛ ka dogo yɛrɛ o ye diyagoya ye o bon maintenant est ce que an ka farafin ɲɛmɔgɔ est ce que olu t'a dɔn u bɛ miiri kɛ quoi c'est à dire que n y'o de fɔ u bɛ jateminɛ la a ka di bɛɛ b'a dɔn tu sais à un moment donné i bɛ tiɲɛ ye mais i bɛ fɛn dɔ fana makaran quoi mais sinon bɛɛ y'a ye bi na quand an kɛlen ka CEDEAO kɛlen ka jamana jugu bi an kan caman bɛ yen après a man di u k'a kɛ u y'a kɛ kun min na mɔgɔ t'a dɔn mais u ka peuple de ye Mali soutenu dɔw yɛrɛ ma sɔn hali fermeture de frontière kɛ u y'a kari parce que o ye a bɛ fɔ ma injustice sugu dɔ kɛra mais mɔgɔw yɛrɛ y'a ye bɛɛ y'a ye o nana kɛ pour que ka Mali isoler Mali ye solidarité ba de sɔrɔ bon nin ye mun ye bi ne bɛ mun fɔ la an bɛ ka taa an bɛ baromètre la an bɛ jateminɛ kɛ mais ne bɛ mun de fɔ ne bɛ retour mun sɔrɔ bi n'i y'a fɔ k'i ye maliyɛn bɛɛ b'i bonya ne bɛ dugu ne bɛ taa yɔrɔ caman ni n ka passeport bɔ k'a di je suis fier d'être malien parce que bɛɛ b'a fɔ ah vraiment on est fier de vous bɛɛ b'a fɔ ko mais dɔw bɛ kɛ malien cogo di u bɛ kɛ Assimi a tɛ kuma mais il est très efficace donc c'est pour te dire que n'i y'a jateminɛ bi Mali diplomatique la président joli nana depuis sanction wulila président joli nana Union africaine président nana n'o y'a sɔrɔ Sénégal président o nana Burkina président nana depuis a sigira a kuma na a ye visite fɔlɔ kɛ Mali de la bon an y'a jateminɛ k'a fɔ an ni an ka dugu dɔ kɛlɛ dɔ tun bɛ yen n'o ye Côte d'Ivoire o tun ye tɔn mun employé an kan va-t-en-guerre tɔn k'a fɔ libération des militaires sans délai mais a nana laban cogo di le Mali est resté sur sa position mais a ma to diplomatique de là c'est-à-dire an ma mɔgɔ si ma bougé o an y'an sigi an ka situation kan na an n'an ka dalwa ye donc c'est pour cela bi stratégie de b'u bolo n'i y'a mɛn u tɛ kuma dɔw tɛ kuma na peut-être le silence aussi comme on dit qui ne dit mot aussi peut-être c'est une manière de dire qu'on soutient le Mali, je ne sais pas trop, mais quand il y a la diplomatie là, il faut comprendre que chaque comportement a une signification. Parce que le langage des signes en diplomatie, ça a un sens. Voilà. Ok. Bah, c'était M. Koulibaly, et jamana chama makunendo Union africaine ni CEDEAO ani Koyi Soumale no doni mengolo ko au départ Conseil de sécurité est tagabulu là. C'est-à-dire ni yɛrɛ ko lajɛ kosɛbɛ i bɛna ye k'a fɔ Mali comme Ngolo y'a fɔ cogo min réunion d'urgence min Mali filɛ k'a kɛ tan an ka diplomatie kan ka fo ministère des affaires étrangères a personnel bɛɛ lajɛlen kan ka fo Mali ka nin réunion d'urgence in tagama portée fila de b'a la portée fɔlɔ o ye diplomatique ye ka Faransi yɛrɛ surplanter Faransi de bɛ kuma anw tɔgɔ la Faransi yɛrɛ de y'a yɛrɛ arrogé ka kɛ a bɛ kuma africain tɔgɔ la k'a yɛrɛ kɛ pen holder ye fɛn fɛn sariya fɛn fɛn bɛ ta anw tɔgɔ la Nations Unies kɔnɔ Faransi de b'a sɛbɛn ka ale Faransi yɛrɛ ka plainte do Faransi yɛrɛ contre la fɔlɔ sur l'aspect diplomatique ça c'est une victoire pour le Mali mais i bɛ volet filanan lajɛ o ye volet le plan juridique Mali filɛ ka ni taabolo min ta ka taa ni dossier déposé Nations Unies na n'u ye accepté ka accusé de réception lettre la segin Mali ma c'est-à-dire a bɛ ka Mali orienté ka taa juridiquement Mali bɛ se ka Faransi gosi cogo min na parce que Mali ye déclaration minnu kɛ Mali kumana violation kan ani agression bon i bɛna lajɛ Nations Unies résolution 33-14-29 du 14 décembre 1974 Assemblée générale Nations Unies mais est très clair là-dessus
ils sont très clairs article chegin de b'a kɔnɔ ni mɔgɔ nana don k'i ka espace violer k'a sɔrɔ i ma jɛn n'a ye Mali y'o documenté ka bila siɲɛ 50 kɔ ka tila k'a ye u bɛna surveillance tigɛ ka tila k'a ye u bɛ armement lajigin ka di banbanci groupe ma o ye agression de ye donc Mali filɛ ka violation ni agression min fɛn a bɛna Mali permis Nations Unies sariya min bɛ yen nɔ article 51 a charte bɛ min demander self défense au self défense comme docteur légitime défense au self comme c'est en anglais légitime défense donc au bɛ min demander sisan ni bin kɛr'i kan individuellement ou bien collectivement i bɛ se ka i ta sara i bɛ se ka wuli k'i défend bon ni dun y'a jateminɛ collectivement anw ni Rusiw accord traité de sécurité bɛ anw ni Rusiw ni ɲɔgɔn cɛ donc nin ye sababuya de ye k'a yira Faransi la n'i ye nin violation ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ tuguni an bɛ wuli an b'a avion gosi ka bin donc a bɛ Mali couvert aspect caman kan i bɛna lajɛ ka taa Nations Unies kumana nin ko nin kan kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ Mali ye u ka article 39 bɛ pouvoir des Nations Unies ma agression ni Nations Unies a constaté ka se ka kɛ article 51 min bɛ yen nɔ ni Mali bɛ se ka wuli k'i yɛrɛ défend n'a ye et puis juridiquement diɲɛ mɔgɔ ɲɛfɛ a yira la k'a fɔ ko bin kɛra Mali de kan c'est-à-dire an ka diplomatie y'i sigi fɔlɔ anw tun kɛra de Nations Unies tun mana fɛn fɛn sɛbɛn a kɛra i ko kuranɛ kumakan an tɛ se k'a sɔsɔ an tɛ se k'a bɔ ɲɔgɔn na an tɛ se ka wuli k'an jɔ ka ɲininkali k'a la ou bien ka plainte ta ka taa ni mɔgɔ ninnu contre la le fait que an sera ka wuli k'a kɛ ne yɛrɛ ka diɲɛnabɔ la ne tun ma se ka miiri k'a fɔ ne bɛ se ka si sɔrɔ k'a ye k'a fɔ Faransi tun kɛlen don k'anw minɛ cogo min k'an bɛ se ka wuli k'an jɔ k'an ɲɛsin Faransi ma tantɔ cogo la donc a b'a yirila k'a fɔ taabolo min taara ka Mali sɛgɛrɛ Mali tɛ ka diriger bilen ni dusu ye Mali bɛ ka diriger ni hakili ni sariya de ye Faransi filɛ ka nin violation minnu kɛ hali ni anw mago tɛ Nations Unies ka résolution na bilen k'a fɔ k'an bɛ self défense kɛ ka wuli k'an yɛrɛ défend ni min donna déjà k'a constater k'a fɔ ko n'a y'a ye Union européenne jamana tɔw bɛ ka Faransi dɛmɛ mais anw fɛ farafinna jamana tɛ ka koba kɛ ten nɔ voilà nin yɔrɔ de la parce que Faransi tɛ ka kuma mais Sumano y'a fɔ on dirait u yɛrɛ sigalen don k'a fɔ u ye ko dɔw kɛ mais u dɛmɛbagaw b'u la parce que u bɛ fɛ on dirait a ko ka bila sigana tɛ dɛ u b'a dun ye ko kɛ preuve min b'an ka mɔgɔw bolo preuve palpable de don Mali hali mɔgɔ min tɛ Mali ye fati don la k'a fɔ k'i bɛ taa diffamation ta k'a don Faransi contre la fo niveau la i ye min fɔ européen bɛɛ tugulen don Faransi kɔ nin de bɛ anw ka carence yira i la table kan anw africain droit tɛ yen raison tɛ yen k'a fɔ ko pourquoi o man ka tugu ka Mali défend bin kɛra Mali de kan n'i y'a jateminɛ centrafricain ka diplomatie olu ka ministre des affaires étrangères a ye nin de kɛ o a wulila ka tournée kɛ Afrique kɔnɔ ka Afrique jamanaw bɛɛ rallier a ka cause la yanni n'u tun kɛlen don ka embargo de da Centrafrique kan u tun tɛ se ka armement san mais par contre olu bɛ rebelle ninnu armée ka na jamana attaquer a sera au point gouvernement tun tɛ hali 30% a ka territoire contrôlé mais maintenant avec Centrafricains ni Russiw ka collaboration na bibi na Centrafrique kɛlen don ka 90% a ka territoire occupé i ma a taato bolo yɛrɛ fɛ u ye Faransi gɛn ka bɔ u ka yɔrɔ la raison tɛ africain jamana ninnu bolo ka wuli ka Mali kokɔrɔma don raison t'a la ko mais i bɛ n'a ye farafin jamana caman damadɔw bɛ yen nɔ nin ko yɛrɛ mana bɔ ka da tableau kan ka tiɲɛ da kɛnɛ kan an dafɛ dugu jamana damadɔ bɛ yen olu impliqué b'a la n'o ye Niger ye ani Sénégal ani Côte d'Ivoire parce que base militaire française bɛ Sénégal a bɛ Côte d'Ivoire u ka présence bɛ Niger hali bɛ T-Site attaque in lajɛ a bɔra Niger de ka don Mali kɔnɔ n'a tiɲɛ dara preuve de b'an ka mɔgɔw bolo donc n'a tiɲɛ dara kɛnɛ kan o de kama i m'a kɔlɔsi Macky Sall y'a ka i yɛrɛ autoproclamé ka kɛ médiateur ye ko wa ko étouffé a kana se Nations Unies la k'ale bɛ bɛn ɲini quoi bon n'i bɛ bɛn ɲini bin kɛra mɔgɔ min kan e b'o dɛmɛ de tiɲɛ de ka bange wa parce que ni nin tiɲɛ bangera a bɛna kɛ lafiya ye Mali ma a bɛna kɛ lafiya ye Niger ma a bɛna kɛ lafiya ye Burkina ma a bɛna kɛ lafiya ye Faransi ma a bɛna kɛ lafiya ye Occident yɛrɛ ma parce que Français bɛna dɔn sisan ko oligarque minnu bɛ k'u diriger u bɛ ka na action minnu kɛ anw ka yɔrɔ ninnu na
o tɛ kuma jamanadenw tɔgɔ la jamanadenw ka valeur tɛ ka armement ta k'a di terrorisme ma ka na bin jamana sigilen kan Mali ye victime de ye nin ko kɔnɔ k'a daminɛ fo ka taa se fɛn ma n'i y'a jateminɛ an ka sɔrɔsiw bɛ ka wuli ka défense de ta ka intégrité territoriale de défend anw ma taa bin mɔgɔ kan bin kɛra anw de kan donc i bɛ n'a ye o la k'a fɔ an bɛ jɔyɔrɔ min kan wallahi an ka diplomatie en tant que être humain ne ma satisfaction personnelle et plaisir mental sɔrɔ n ka diɲɛnabɔ la jamana ko la ka se an filɛ degré ma an ka diplomatie sera ka wuli k'u jɔyɔrɔ la ka kuma jamanadenw tɔgɔ la cogo min ka se ka ninnu wuli k'u jɔ u kɛlen don ka binkanni min ta ka da an kan ka se ka kuma jamana. Ok basi de yan'an ka kɛnɛ di téléphone cilaw ma Munkɔrɔ e fana bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ o yɔrɔnin la. Bon n b'a fɛ ka yɔrɔnin dɔ fɔ komi kuma in yɛrɛ fanba fɔra ka ban min ye procédure ye c'est à dire que min bɛna kɛ sisan taalen ɲɛfɛ bon a bɛ ɲini de sisan Mali ni Faransi cɛ kuma in bɛ se ka ko in bɛ se ka. parce que ko dɔw bolo a sumayalen don. Ba sumayalen don Mali ko réunion d'urgence. Bon o kɔrɔ tɛ k'a tɛ se ka kɛ fana quoi o kɔrɔ to i b'a dɔn k'a fɔ diplomatie bɛ yen bon diplomatie kɛrɛfɛ fɛn dɔ fana bɛ yen n'o bɛ wele ko géopolitique. parce que n'olu nanzaraw yɛrɛ kun don sisan sɔrɔ a teliyara. n bɛna n da se o de ma o de ye géopolitique ye géopolitique ye mun ye hali n'a sɔrɔ kalan hukumu kɔnɔna na an b'a ni relation internationale ani droit international anw bɛɛ ɲini ka fara kɔnɔ mais fɛn caman wɛrɛ b'a kɔnɔ géopolitique fanba yɛrɛ n b'a fɛ ka yɔrɔnin dɔɔni fɔ a la min bɛ se ka i tɛngun an bɛ kuma min na bi o ye jumɛn ye c'est n teri o wajibiyalen tɛ ka kɛ n teri ye géopolitique kɔnɔna na n teri jugu o fana wajibiyalen tɛ ka kɛ ne jugu ye géopolitique kɔnɔna na mais ne jugu o ye ne teri ye géopolitique ka kunnafoni dama dama filɛ nin ye o kɔrɔ ye mun ye jamana b'a ka nafa de nɔfɛ waati bɛɛ i ka nafa min sira min kan i b'o de nɔfɛ n'est-ce pas comme nin waati in na sisan Faransi jugu bɛ b'a fɔ Russie la donc u b'a fɛ anw fana jugu ka wajibiya ka kɛ Russie la i m'a ye u y'a essayé ka Russie la lanɔgɔ cogo min na o dun y'anw teri ye donc comme olu ko anw n'olu de jɛɲɔgɔnma ye donc olu jugu o kan ka kɛ anw jugu ye ayi o bɛnnen don anw teri ma bon o ye géopolitique o dimension géopolitique komi baro t'o kan kosɛbɛ bi mais o de tɛnkunnen don nin ko in na o kama n'i ye sariya seleke naani i ye saraka ninnu kalan k'a kalan i ye sarati in kalan k'o kalan i ye droit international kalan k'o kalan mais a dimension min kɛlen k'a ta i ko i bɛ ka min fɔ ten ko rapport de force fanga bɛ min na ten a bɛ k'o min fɔ o de y'a yɔrɔ in dimension ye sariya bɛ yen mais sɔsɔbaga b'a la e yɛrɛ ka nin sariya in bɛɛ lajɛlen lajɛ mais jamana kelen mana wuli waati o n'a y'a jaba fɔ ko ne ma sɔn o de y'a dimension géopolitique donc olu bɛ ɲɔgɔn kɔw de la espace ko intérêt ko jamana fɛngɛ parce que Faransi kun mago bi k'anw ka jamana in fara a mɛnna n'est-ce pas n b'a fɛ ka hakililajigi Faransi ma wuli a yɛrɛ ma ka taa koyi colonisation ma ban farafin jamanaw kan ko parce que k'u limaniyala sisan k'a fɔ farafinw fana kɛra adamadenw ye an b'u to yen an bɛ taa o tɛ koyi u gɛnna de mais u gɛnna ka to hamina min b'u kɔnɔ o tun ma ban fɔlɔ o. u tun b'a fɛ ka ko minnu kɛ u tun ma tila o la fɔlɔ donc u ma ɲinɛ o kɔ anw fana tun b'a fɛ ka sira min taama n'o y'an ka yɛlɛma hɔrɔn ye anw fana ma ɲinɛ o kɔ donc kɛlɛ in ma deli ka ban o kama ne yɛrɛ b'a fɛ ka hakililajigi kɛ an bɛɛ lajɛlen jamanaden bɛɛ lajɛlen maa si kana ɲinɛ k'a fɔ ko kɛlɛ in ma deli ka ban awa o kɔrɔ tɛ ko ni Faransi taara fana k'a banna dɛ a ma ban parce que jamana ninnu filɛ nin ye se min t'u fɛ yen a ma ban sira min fɛ yen géopolitique toujours kɛlɛ in bɛ taa sira wɛrɛ de fɛ u ma bɔ anw fɛ yan nɔ u ma taa teri wɛrɛ ɲini u fɛ kɛrɛfɛlanin na Niger u ma taa yɛlɛma ka sigi o dun b'u sigilen don anw de fɛ yan mais yan'o cɛ u tun tɛ ka Burkina de kɛ ka anw kɛlɛ wa yan'o fana cɛ u tun kɛlen ka jamana wɛrɛw fana nɛgɛ minnu kɔni tun y'u ka banbancikɛlaw marayɔrɔ ye n'est-ce pas n'u tun bɛ se ka bɔ yen ka na anw kɛlɛ n'est-ce pas o jamana ninnu kɛrɛfɛ jamana ninnu caman b'i b'a fɔ anw teri jamanaw fana o n'est-ce pas mais o n'a ta bɛɛ u tun bɛ Faransi fɛ nin dɛmɛ in kɔnɔna na n'est-ce pas donc n b'a fɛ k'o yɔrɔnin fɔ maintenant pour que ka segin dɔɔni an ka Faransi kiiri cogo ma bon ni n ko kiiri cogo n'a nana kɛ kiiri fɛn ye parce que Faransi indice ko ninnu bon ne ma n da don o la kosɛbɛ ten mais buntita kɛra o
ngo Nations Unies yɛrɛ ka rapport b'a yɛrɛ k'a fɔ ko Faransi kun jo t'o la k'u ye mɔgɔw faga yan n'est-ce pas o fana ye fɛngɛ dɔ ye n'est-ce pas donc kumaw fana fɔra minnu enregistré le k'a fɔra sɛbɛn min b'an n'u ɲɔgɔn cɛla la k'u bɛ fɛn min jɛ u bɛ se k'o kɛ oui exactement voilà transition dalen transition o bɔra la transition da mandat laban min sumana ka di MINUSMA ma o yɔrɔ bɔra la o yɔrɔ t'a la tun donc ça c'est o fana ye avancée belebele de ye quoi an ka mɔgɔw wulila k'u jɔ mais n b'a fɛ ka yɔrɔ min fɔ yɔrɔ minnu kɛlen k'an bali maa si ma deli k'an bali k'an ka nin waleya ninnu kɛ n t'a dɔn mun na maa minnu tun b'an fɛ an fɛ yan fɔlɔ u tun tɛ k'a kɛ mais a ma deli ka bali yɔrɔ parce qu'il y a quelque chose qui s'appelle la coutume internationale en droit international et relations internationales coutume ye mun ye fɛn min bɛ deli ka kɛ ni a sɛbɛnlen tɛ fan si ni sariya tɛ mais bɛɛ bɛnlen don a kan ko a bɛ ten de i ko faransi bɛ taa kuma anw tɔgɔ la cogo min na ni anw jɛlen don n'a ye ten an m'a fɔ maa si ye ko an jɛlen tɛ n'a ye u bɛ k'a kɛ awa n'u y'a kɛ an bɛ tɛgɛrɛ fɔ fana o kɛra ka mɛn diɲɛ seleke naani bɛɛ ye anw ni faransi de ye ɲɔgɔn nɔfɛ k'an jɛ ɲɔgɔn sɛbɛ don donc n'u ye min fɔ an ka ko la dɔrɔn u dalen dɔ la k'a fɔ k'o de ye tiɲɛ donc olu t'a dɔn k'a fɔ ko o kɔfɛ o bɛɛ kɔfɛ ko gɛlɛya wɛrɛ nana don an ni ɲɔgɔn cɛ fo ka se nin niveau ma o de kama hali bi an kana sɛgɛn a fɔli la ne bolo an ka diplomatiw wulilen sisan ka taa ɲɛfɔli kɛ conseil de sécurité la nin bɛɛ ye hali bi ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko vraiment gɛlɛya in ka jugu yɛrɛ de et que a bɛ ka dimension wɛrɛw ta et que hakɛ wɛrɛw a bɛ ka bonya ka taa fɛ cogo wɛrɛw la sisan yɛrɛ kɔni u b'a fɛ ka bin an kan yɛrɛ de direct la mais siga t'a la k'a fɔ faransi ka laɲini dɔ tun ye an ka mɔgɔw ka fili cogo sugu dɔ la ka se olu ka maramafɛn ou bien u ka pankuru ninnu dɔ ma cogo dɔ la ka sɔrɔ an ma fɛn fɔ ou bien ka sɔrɔ an ma se ka a sɛbɛnciya k'a fɔ u bɛ nkalon sira kan. o de kama ko fɔ kalo wɔɔrɔ ɲɔgɔn na. awɔ kuma ma u tun bɛ ka waati bon an ka o fɔ k'o da u la n'o tɛ komi an kɔni ka kalan ni hukumu fɛn ni ɲinini hukumu kɔnɔna na fɛn dɔw bɛ yen an tɛ se ka an man k'o fɔ cogo si n'a tɛ se ka sɛbɛnciya n'est-ce pas mais n'i y'a jateminɛ i bɛ se k'a ye k'a fɔ vraiment tokun i y'a fɔ cogo min na par exemple olu ka nafolola mara de tun b'a la o taali mais n b'a fɛ ka min fɔ faransi taatɔ kun jigi dalen don fɛn dɔw kan a ka minɛnw cɛ cogo mais o nafolo de tɛ yen nafolo dɛsɛ o nafolo fana tun t'u bolo ka se ka minɛnw ta maintenant bɛ dimension géopolitique in kɔnɔ toujours c'est olu tun jigi dalen don ukrainien fan kan sira dɔ fɛ o kama Mali crise an ka jamanadenw bɛɛ k'i hakili to a la k'a fɔ ko tasuma bɛ taa mɛnɛ fan dɔ fɛ i bɛ taa sɔrɔ a sisi bɛ se ka na bɔ anw fɛ yan olu ka pankuru dɔw tun bɛ yen nɔ ni faransi kun mago b'o la n'o ye avion ni minɛ maramafɛn donnenw ye ɔ kɛlɛ wulilen Ukraine olu fana mago jɔr'u taw la i m'a ye donc prioritéw yɛlɛmana. donc Ukraine kun kɛlen don k'o di faransi ma. Ukraine kun kan k'o labila faransi ye parce que olu tun bɛ ka Ukraine labɛn pour que Ukraine kana don OTAN na n'est-ce pas u ka u fɛ yen nɔ mais maintenant n bɛna min f'i ɲɛna sisan c'est que n'i y'a ye fana k'a fɔ an bɛ nin yɔrɔ in na bi n ko janfa de nana ni nin bɛɛ ye waati bɛɛ. Gorbachev min banna a ma mɛn kosɛbɛ ten Rusiw ka ɲɛmɔgɔba in n'a tun y'a laɲini bon dɔw yɛrɛ ko ko il était naïf mais dɔw fana ko ko janfanci kun don mais dɔw ko ko vraiment tuma diɲɛ cogoya faamu de olu ye a laɲini k'a fɔ sisan kɔni an bɛna socialisme in dabila ka tugu diɲɛ seleke naani jamana tɔw kɔ an bɛ don démocratie sira fɛ économie du marché o ko sugu na an bɛna don o hukumu kɔnɔna na donc fɛnkɛ Soviet Union binna o cogo la ten sira dira an tɛna don détail bɛɛ kɔnɔ mais a kɔni binna ten donc Rusiw y'a ɲini sisan k'u bɛna tugu tɔw kɔ k'a k'i b'a fɔ tɔw mais janfa jumɛn taara b'o kɔnɔ u ko de ko aw ma kɔgɔ ka aw man ɲi ka anw bɔ fɔlɔ sira nin bɛ yen aw kan ka min taama i ko faransi bɛ to ka min kɛ anw na sisan k'a yira k'a fɔ an tun tɛ démocratie ko kalama k'a yira k'a fɔ an tun tɛ décentralisation ko kalama k'a yira k'a fɔ i b'a fɔ an tun tɛ adamadenya hakɛ ko kalama k'a yira k'a fɔ i b'a fɔ an tun tɛ jamana maracogo kalama n'an bɛ taa nin bɛɛ kalan olu fɛ yen o kama tuma la ne b'a fɔ n ka ekɔlidenw ye n ko fɛn caman bɛ yen an b'a fɔ aw ɲɛna mais anw yɛrɛ bɛ taa a bayɛlɛmalen de fɔ aw ɲɛna tuguni ka sɔrɔ a sun b'anw yɛrɛ fɛ yan charte de Kurukanfuga diɲɛ seleke naani n'an bɛ min wele sisan ko an b'an bɔ sisan ko charte déclaration universelle des droits de l'homme charte des nations unies mais a bɛ tɛmɛ anw ka Kurukanfuga in kan manden seleke naani o maracogo o ɲɛfɔli n'est-ce pas o kɛra anw fɛ yan Sunjata Keita université tun b'anw fɛ yan 4e siècle yanni faransi ka Sorbonne créé an bɛ taa mun kalan u fɛ yen o sira fɛ mais ni maa seri hakili la an k'an kɔlɔsi an hakiliw de la an k'an kɔlɔsi an ka denmisɛnninw hakili de la an k'an kɔlɔsi an ka telew la ani fɛn minnu bɛ lajɛ u la
olu se cogo de filɛ nin ye anw hakili la ten nɔ kuma ninnu hakɛw ka ca mais n'i y'a ye an bɛ dɔ ta ka taa don dɔ la ça veut dire a ɲɛfɔli de ma nɔgɔ surtout n'i ko ko an ka mais janfa sera Rusiw ma o waati la Rusiw janfala donc Rusiw janfalen tɛ n'a ye k'a fɔ ok an b'a fɛ ka tugu ninnu kɔ ninnu ɲugulen don anw na u ɲugul'u la yɛrɛ de i ko u ɲugula Ukrainiens fana na sisan cogo min na ka ban k'u don OTAN na mais ma girin ka Suède ni Finlande don sisan olu ma kɛ ɲugutɔ fɛn y'u bolo a ma kɛ ten mais Ukraine ko non aw ma kɔgɔ fɔlɔ aw ka na dɔɔni dɔɔni parce que u mago tun bɛ k'olu ka adamadenya ba yɛlɛma u kɔnɔ ka jamana in da ta tiɲɛ fɔlɔ c'est-à-dire que identité min b'u la k'o b'u la k'u lanagasi u ka adamadenya kɔnɔ n'est-ce pas donc o sira de tun bɛ ka taama ka culture in lagosi o kama Poutine ninnu fɛ yen u ka jamana ka ɲi nɔ waati dɔ nana se u ka diinɛ soba mɔgɔw ko adamadenya hakɛ o hakɛ a man ka don c'est à dire que comment on appelle a man ka don c'est à dire que adamaden humanité c'est à dire que o timɛli quoi c'est à dire que droit de l'homme fanga fɛn fɛn mana k'a la o man ka taa kɛ fo ka taa kɛ ko diɲɛ yɛrɛ sigilen don sigiɲɔgɔnkuru minnu kan k'a b'o ŋɔni ka bɔ a kɔrɔ i ko sisan an bɛ yɛrɛsago wale sugu minnu ye n'o man kan n'o bɛ se ka na ni tiɲɛni ye namara ni suɲɛni sugu minnu ye n'o bɛ se ka na ni tiɲɛni ye n'est-ce pas ani mœurs dépravation ninnu o sugu ninnu olu ko dɔn ko sariya fɛn fɛn b'a to ni adamadenya sigikankuruw bɛ se ka b'u nɔ na n'a bɛ ɲɛni ka bin ka diɲɛ tiɲɛ ko olu tɛ o droit de l'homme sugu la o kama ko Poutine n'a ka jamanadenw ma ko aw tɛ droit de l'homme ko la aw man ɲi n'est-ce pas donc aw tɛ se ka don an ka nin tɔn in na fɔlɔ aw sɔnnen don par exemple fɛn homophile ma aw sɔnnen don comment na pédophile ni fɛn sugu caman ma aw fɛ yen nɔ aw sɔnnen ko caman ma anw t'a fɛ ka sɔn o ma anw fɛ yen donc a ye sabali aw y'o to anw ye n'est-ce pas anw t'a fɛ ka sɔn o ma anw fɛ yen aw ye sabali an ka o kan an ka hakɛ dan ka kɛ o fɛn sugu dɔ ye donc n'o de nana kɛ sisan Poutine nana ye k'a fɔ namara sugu dɔ de kɛra parce que a kɛra b'a fɔ Amérique de tora kelen sisan n'ale ye diɲɛ ɲɛmɔgɔba ye. nin tɛ bi sujet yɛrɛ mais i bɛ ka gɔrɔni de kɛ. mais c'est que a dun b'a kɔnɔ dɛ. an bɛ ka fɛn fɛn fɔ tan. o de kama n bɛ k'a fɔ koyi n ko tasuma bɛ mɛnɛ yɔrɔ dɔ la mais sisi de mɛnna ka bɔ anw fɛ yan yanni tasuma ka se anw ma yan. munna n ko sisi mɛnna ka bɔ anw fɛ yan u taara anw tilan u ni ɲɔgɔn cɛ waati min na anw tun bɛ yan. n'est-ce pas tasuma ma mɛnɛ yen fan fɛ o sisi de tun b'an fɛ o tɔ de b'an kan yan ten o de kama fana anw tora Faransi bolo ani tubabukan fɔ jamanaw o kɛra b'a fɔ coutume de o ale bɛ wuli ale bɛ taa kuma anw tɔgɔ la o kɔrɔ b'a fɔ coutume donc a bɛɛ de sirilen don ɲɔgɔn na o de ye dimension géopolitique in ye kow sigilen don nin dimension de la n'i b'a fɛ ka yɛlɛ ka taa i b'a ye nin yɔrɔ in de la maintenant an bɛ fɛn min kɔnɔna na o man dɔgɔ a kɔnɔ dɛ mais ni ala sɔnna a ma nin baro sugu fana kan ka to ka sigi ka tɛngun nin ko ninnu na donc nin problème min filɛ nin a bɛna résolu géopolitique kɔnɔna de la sisan i ɲɛ bɛ mun na sisan Faransi ale ni États-Unis ni Grande-Bretagne olu ka di Mali ka nin papier ko in na n'est-ce pas Russie la olu fana ni Chinois ka di a ti ten yan bon Faransi ale ye penholder ye bon nin yɛrɛ la fana n bɛ hakili lajigi kɛ i b'a to n ka kuma n ka ekɔliden dɔ fɛ étudiant dɔ fɛ nin de la n'a fɔra ko a ye sɛbɛnni kɛ rapport ta a ye compte rendu kɛ a kana ban caman b'a miiri k'a fɔ ko baara don vraiment min ka gɛlɛ a bi a fɛngɛlen don mais généralement bigi bɛ e maa min bolo n'a fɔra e k'a sɛbɛn i bɛ se ka den k'i sago ni sɛbɛn a kɔnɔ ni mɔgɔ ma kɛ lajɛlikɛbaga ye a la ka ɲɛ i b'a sɛbɛn seko min jɛ i b'a fɔ ne hakila ne kaba tantɔnama nin ma ni ɲɛfɔli bɛna kɛ san caman kɔfɛ a bɛ tila ka segin nin ma sabula nɛgɛjurutigiw ka wagati sera ko dɔ bɛ ligne na déjà n balimakɛ i ni su allo n balimakɛ i ni su ouais Berthe do quartier Mali an tulo t'i la kosɛbɛ dɛ Berthe quartier Mali allo Berthe do quartier Mali ok Berthe i ni su Ngolo Jara quoi ok basi tɛ ɲininkali b'i bolo ka ɲɛsin jɔn ma ne bɛ ka question n k'a bɛ adressé Ngolo Jara la quoi ok Ngolo tulo b'i la Ngolo Jara a tulo b'i la tɛmɛ n'a ye bon ne tun bɛ question min posé Ngolo Jara kun Ngolo Jara voilà bon maintenant ale ko ko na tribunal international la ni Jara Mali la sa est ce que an ka sɔrɔsi ninnu ni tora kɛlɛ in na Faransi tɛ droit sara Mali yan bon maintenant la question filanan o bɛ Sumano o bɛ jɔn kan
Voilà, Soumano, maintenant, la question de Flana me pose Soumano Kuna. Soumano Kuna. Parce que Ayera ko pétrole fana yera ka région na. Et est trouvé ka chia ko tele mun wuli ka région na sisa. On va Soumano. Donc maintenant sisa est que fait ka chia ko tele mun wuli sisa ka région na. Parce que très beaucoup sont là ka foko Kousubi Djadjani qui ne va pas flaver qu'elle est là. 10 millions de dirhams, 7 millions de dirhams, 4 millions de dirhams. Donc, est-ce que n'ayez très beaucoup sur le là quand il peut plein d'idées? Est-ce que à dommager intérêt français de la Sakura? Est-ce que occidentaux de la Sakura? Parce que on nous fait plein de petits calafika, des calafika de dollars milliards de dollars sera ouillé. Voilà quoi le faire dit à attentat là. Donc maintenant c'est toujours est-il que en la carrière là, est-ce que en la autorité c'est suivi kaka? Pour que pétrole ira ka région maintenant nous va faire ma go Boujouvé ka vers Gadjadji. Voilà, ka contrôle de l'aéroport quoi. OK, monsieur Berthe. Moi je suis vieux de là-bas, hier on a quitté là-bas, merci. OK, monsieur Berthe abi foki walagnement donc quartier Mali ma bela jile fo kele so bi ala albi ne gajuru la blale do donc aye ni ngal do ke ngolo la ani monsieur Soumano na donc si ça me kila ka Kennedy aw ma avec la ka aka ni ngali jabi donc ne gajuru la blale do ni dobe no amale ko fenata aw ma ɲininkali min kɛ donc o sego ɲininkali kɛ an ka maawolelo na nga na be ɲininkali kɛ a bɛ se ka aw mabɔ aw ka jabarani na cogoya min na an n'an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu bonya ani karama o kɔnɔna na donc nɔsi ni dɔ bɛ yen nɔ a bɛ se ka dɔ bila ka na nɛgɛjuru sira fɛ nka yan'o cɛ Golo a ye ɲininkali min kɛ e bɛ se ka jaabi jumɛn? C'est très simple. Ni Mali ye Faransi wele devant la Cour internationale de justice est-ce que droit dɔ ka ɲi ka sara a ma se o yɔrɔ ma fɔlɔ mais n'a sera o yɔrɔ ma en réalité kiri la i tɛ se k'a fɔ ni kiri jaabi ma bɔ alors ni jaabi bɔra mun bɛ kɛ Mali ko Mali y'a jira k'a fɔ ko ninnu ye mafɛnw di terroriste ma ka fɛngɛw kɛ mais tiɲɛni de kɛra fagali kɛra kanw cila armements cila donc en réalité il faudrait que n'o kɛra ni kiri kɛra ni fɛn bɔra la réparation bɛ demander alors réparation bɛ demander o ka ɲi ka min sɔrɔ o bɛ sara mais ni kiri ma kɛ yɛrɛ bon mɔgɔ tɛ se ka fɛn bɔ. Voilà, monsieur vous l'avez fait. OK, Soumano après une donc par mu fonte temoka mais par rapport à mu foko chaque kele mgra kai o ma se ka se droit international ma oui droit interne droit interne le droit mo réglé parce que bibina aya ye jatimna anga code do be na be foko code pénal ni code procédure pénale là par exemple bibina a donné do akono déjà ka foko esclavage par ascendance ko be menina le chaque kele de fo ko kera et puis ko ni jokni kera ou bien ni bokara Mali yɛrɛ loi bɛ se k'o ta en compte maintenant ceux qui minnu kɛra victime ye u bɛ se ka effectivement ka Mali justice saisi d'ailleurs Mali justice kan ka fo parce que a bɛ k'o baara kɛ déjà an y'a ye an ka musokɔrɔba minnu tora la kɔsani na u ye disposition ta mɔgɔ dɔw minɛna yɛrɛ donc o la an ma s'o la maintenant a ye kuma dɔ fɔ ko Lockerbie c'est pas la même situation parce que le problème de Lockerbie quand la Libye la responsabilité de la Libye a été établie c'est-à-dire que avion mun bina décédé mun bina o est réglé dans le cadre du droit international de transport parce que là Libya a décidé qu'une indemnisation pour éviter d'autres choses ça parce que OK Soumano donc là on va faut Libreville Oumar Dabo Inichou c'est moi baasi foyi tɛ yen nɔ i yɛrɛ dun baasi foyi t'aw la ma ɲininkali b'i bolo ka ɲɛsin jɔnni ma ɲininkali kun fɔlɔ ye min ye n b'aw fo a ka baara la Ala k'aw bolo mɛn a ka baara la ami hali ka da a bɛ ka débat minnu kɛ n'a bɛ ka faamuyali d'a ma kɔfɛ fierté don vraiment actuellement on est fiers d'être malien merci France ko an kɔni min fɔ a la France ka taa kɛlɛ tɛ Mali la maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ maliyɛn den tɛ se ka maliyɛn den faga o a faamuyali ka gɛlɛn de sinon i ye jamana o jamana den ye tɛ ka marifa ta ka k'i jo la ka mugu jo la an ka faamuyali la a fɛngɛ fɛn bɛ k'a bɛɛ mercenaires ye an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo an b'a f'u ɲɛna du courage merci aw minnu a ye information ɲɛnama di ni Ala sɔnna Mali bɛ diya nin bɛɛ kɔfɛ inchallah
an b'a encourager toujours. O diyara n ye. Merci beaucoup an ye radio ala k'aw sara ka baara ɲumanw na. Merci Omar Dabo. I Dabo k'an bɛ Libreville ka bɛɛ lajɛlen fo i kelen sababuya la donc nin kɔni ye weleli kɛ ka aw fo de donc ko Libreville bɛɛ bɛ ka aw lajɛ nin wagati nin na maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen nɔ a b'u bɔ fili la dɔ wɛrɛ bɛ nɛgɛjuru la n balimakɛ ni su. Allo. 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 Ma balimakɛ tɔgɔ ni jamu. E tɔgɔ Sadio Damane. Ha? E tɔgɔ Sadio Damane. Sadio. Awɔ Sadio Damane. I bɛ ka wele ka bɔ min? Kati. Kurale. Kati. Kati, ok. Baasi tɛ ɲininkali bi wolo ka ɲɛsin jɔn ma? Ouais. Kati. I bɛ se k'i mabɔ i ka jabaranin na dɔɔnin i n'an bɛ ɲɔgɔn faamuya o. Alors la question m'a posé Ngolo de coup. Ah? Ok, baasi tɛ tɛmɛ ni ɲininkali Mungoro tulo b'i la. Ok, ale taara donc an b'a lajɛ ni an sera ka mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ. Salamu alaikum. Wa alaikum salam balimakɛ tɔgɔ ni jamu. Modibo Balayira ka bɔ Gabon. Modibo Balayira ka bɔ Gabon. Ka bɔ Gabon. Gabon awɔ. Ok, baasi tɛ ɲininkali b'i bolo ka ɲɛsin jɔnni ma? Ɲininkali tɛ n bolo min bɛ ka foli bi vraiment a ka émission a taacogo ka ɲi kosɛbɛ yɛrɛ de walahi. A diyara n ye. Zigi bɛ k'a lajɛ Zigayɛri yɛrɛ jamana fɛ mais vraiment fo k'a bandité ka se ɲɔgɔn. O diyara n ye. Vraiment hali bi ala k'a bolo mɛn a ka baara. Amin. Ala ka kɛmuso taa ɲɛ. Amin amin. I ka bonya kosɔn sallallahu alaihi wasallam. Salim. O de kɔni. Merci maliyɛn fɛn fɛn bɛ Gabon k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo i kelen sababuya la nin wagatinin na donc hali bi nɛgɛjuru labilala an b'a lajɛ ka mɔgɔ damadɔni ta ka sɔrɔ ka allo. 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 Balimakɛ i tɔgɔ ni jamu. Nba i tɔgɔ ni jamu. Balimakɛ an tulo b'i la i tɔgɔ ni jamu. Ok baasi tɛ ɲininkali b'i bolo ka ɲɛsin jɔn ma? Wa ɲininkali ne bolo o ye ka k'a fɔ ko dɔrɔn an ɲin ɲɛna nin ko sisan. A ka fara sɔrɔsiw kan ka jamana dɛmɛ dɔrɔn an bɛ dɔn la quoi. Mɔgɔ kalanlen min b'a cɛla ye. Ni sɛbɛn droit dɔn o ka fara an ka jamana ɲɛmɔgɔw kan. Ka se ka nin ko in ta fo ka gana quoi. U ka sɛbɛn ka se ka gana quoi o ka fara ɲɔgɔn quoi. Mali b'a fara ɲɔgɔn quoi an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Surtout ni sɛbɛn dɔn quoi. An ka fara sɔrɔsiw kan an ka se ka nin sɔrɔsi ko an ka se dan na quoi. Ok. Ok, merci i ka min ye faranga o faamuna sabula ale ta ye faranga ye ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan donc an ka se ka sɔrɔsiw dɛmɛ nin ko in na. Allo. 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 An b'a lajɛ n'an ye mɔgɔ kelen sɔrɔ donc an b'an sen da nɛgɛjuru la ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni jɛmu tɔ ye nin wagatinin na. Allo. Allo. na kɛ nɛgɛjuru kɔni tɛ ka sɔn bi su in na kosɛbɛ an b'o hakɛto ɲini kɛ limanaw fɛ sabula maa caman b'a fɔ an ɲɛna ko u b'a ɲini ka don ko u donni ma nɔgɔn donc ko nɛgɛjuru sira sabula maaw ka nɛgɛjuru de bɛ ɲɔgɔn kunbɛn a
sira kan kosɛbɛ parce que bɛɛ bɛ fɛ ka don a sira kan tellement que maaw bɛ fɛ ko hakilinata di jɛmukan in kan donc o b'a to sisan nɔ kuma tun bɛ i bolo n kun ye kuma min la mun kɔrɔ donc n y'a fɔ sisan nɔ an ka kuma kɔnɔna na i da don géopolitique ko yɔrɔ nasira n yɛrɛ tun bɛna o question dɔ poser ka sɔrɔ ka solution ɲini mais e yɛrɛ kɔni bolo parce que an ko Russie ni Chine olu jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye nin ko in na e ka yeta la bon i b'a dɔn ni i parce que a yirala k'olu y'a terilakaw ye awɔ n'i ye conseil de sécurité ɲɛmaa ye bon Chine kɔni bolo a bɛ kɛ dilemme ye dɔɔni n'est-ce pas mais en même temps dilemme tɛ parce que i b'a dɔn n'i y'a ɲɛmaa ye i b'a fɔ i bɛ bɛɛ de kunkan kuma fɔ i b'a dɔn e de ye ɲɛmaa ye donc o sira fɛ n'est-ce pas bon mais Chine fana ni France bɛ ɲɔgɔn sama-sama na sira caman fɛ o olu nisɔndiyalenba t'u kɔrɔ u ni Rusiw fana bɛ ɲɔgɔn sama-sama na sira caman fɛ o bon ne ye géopolitique kuma min fɔ dɛ i bɛ segin a kan tugun États-Unis olu ni Grande-Bretagne olu ni France olu de tun kɛlen ka ɲɔgɔn faamu Mali ko in na o ani Union européenne olu tun kɛlen ka ɲɔgɔn faamu ka ɲɔgɔn jukɔrɔma tonton Mali ko in na o a bɛ ten de donc o saba in olu kɔni bɛna essayer k'u cɛsiri k'a fɔ k'u bɛ ninnu fila kunbɛn mais min bɛ yen sisan an bɛ ka fɛn dɔ de wele ko nouvel ordre mondial n'est-ce pas donc Russie y'a jira k'a fɔ ko fo de ka sira sɔrɔ o b'a jira k'a fɔ an tɛ se ka jɛn n'a ye bilen américains dɔrɔn OTAN sababu la parce que Russiw yɛrɛ bolo sisan OTAN ye américains de ye hali k'a sɔrɔ OTAN u bɛ k'a fɔ OTAN ye France ni Allemagne ni fɛnw ye mais Russiw bolo ani Chinois bolo américains de bɛ k'a bɛɛ décider bon ne yɛrɛ fana bolo o ye tiɲɛ ye parce que hali Yougoslavie kɛlɛ la an y'a ye bon Mali yɛrɛ fana ta in na an y'a ye k'a fɔ siɲɛ caman France bɛ boli ka taa kuma n'est-ce pas américains de fɛ pour que a ka se ka fɛn dɔ waleya anw fɛ yan an y'a ye fana nafolo bɔra hali yen fan fɛ sira caman wɛrɛ fɛ an y'a ye fana France de sababu tun b'a fɛ ka na kɔfɛ sira fɛ fana n'olu ye pour que kɛlɛ ka se ka kɛ an fɛ yan nɔ donc ne b'a dɔn k'a fɔ Russie ani Chine u b'u jɔ u jɔyɔrɔ la parce que nouvel ordre mondial n'o baselen don an bɛɛ ye kelen kan k'a fɔ maa kelen si tɛ se k'i sigi k'a fɔ ko diɲɛ sariya nin de ne de b'a boli tɔw bɛɛ kan cogo min ye n ja n'est-ce pas wari bɛ mara nin cogo in la a bɛ taa nin taabolo in de la wari min bɛ don dollar ye a tɛ se ka tɛmɛ o kan bilen donc o sugu ninnu vraiment an hakili bɛna dabila n y'a ye k'a fɔ an ma dɔw tɔgɔ fɔ Iran tɛ jamanaden ye bilen nin ko ninnu hukumu kɔnɔna na Turquie tɛ jamanaden ye hali n'a sɔrɔ an m'o kuma fɔ parce que n ko sisan an ka bɔ Nations Unies de kɔnɔ parce que aw bɛɛ b'a dɔn sisan an bɛɛ bɛnnen don a kan sisan k'a fɔ ko sariya mana kɛ sariya cogo cogo ni jamana duuru olu kan b'a sanfɛ an bɛɛ jɛlen don an bɛɛ bɛnnen don o dɔnnen don fana n'est-ce pas donc o kɔrɔ de b'a jira k'a fɔ nin ko in sira kan fo n'a y'a sɔrɔ Mali taara sisan cour internationale la justice la o ye sira wɛrɛ ye sinon an bɛ to géopolitique de kɔnɔ an bɛ to jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ teriya o musalakaw n'o sama-sama ani jɔn ka tɔnɔdunyɔrɔ bɛ sira jumɛn fɛ jɔn ka hɛrɛ bɛ sira jumɛn fɛ jɔn teri ye jɔn ye n'est-ce pas ani jɔn jugu ye jɔn ye donc nin ko in bɛna lataama o sira de kɔnɔna na voilà baasi tɛ monsieur Kulubali e yɛrɛ bolo France ni Russie la u jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye nin ko in na merci beaucoup i ka nin question na nin question in nafa ka bon kojugu parce que mɔgɔ caman bɛ k'a faamuya ka taa bolo min kan a bɛ mɔgɔ dɔw kɔnɔ k'an bɛna an bolo bɔla France bolo ko ka taa an bolo don Russiw bolo ka na base de créer an fɛ yan nɔ an t'o posture kan an bɛ posture min kan Munkoro ye da tuli min kɛ géostratégie la Russie bɛ ka anw dɛmɛ bi Russie yɛrɛ ka survie de kama parce que ninnu bɛ ka diɲɛ ta bolo min kan ka na i bɛ ka a kɔlɔsi 15% de la population mondiale le soi-disant Occident o de bɛ ka suma ka kɛ 85% de la population mondiale kun donc a bɛ fɔ min ma ko le monde unipolaire an bɛ ka bɔ o de kɔnɔ ka taa monde multipolaire kan n'i y'a jate minɛ les 7 pays les plus industrialisés, où la population, ça fait 770 millions de personnes. Mais ni Brexit, Dronadje, Jamana Dourou, comment dire, Afrique du Sud, Chine, la Russie, le Brésil, et à Duruna et sur l'Afrique. Aux populations, ça fait 3,2 milliards de personnes. Et un groupe de la Dronta, 3,2 milliards, en 77 millions. Bon, 77 millions de 15% de la population mondiale, au lieu de Tarasuma, Dien Toku, Jalakili, Tiseka Biolu de Ka, ou ta Kokolon Kayoro, la Fouti Sacharia, Tiseka Tao Contrôle, ou Kadafi Fara, mon enquête Kerala, ou Tarabi, Ali, Amérique Tarabi, à Toroidi, Afghanistan, Kani,
Fatou Bensouda tun bɛ fɛ ka dossier dɔrɔn ta k'a lajɛ ko américain ka sɔrɔdasiw binna u ye exaction kɛ Afghanistan. Trump ye Fatou Bensouda ka visa révoqué k'a ka compte bloqué. Il a fallu que Nations Unies ka deli kɛ pour que muso ka fɛn bɛ se ka donc i b'a dɔn k'a fɔ ko sariya tɛ diɲɛ kɔnɔ. Mukoro ko an bɛ géopolitique là, ça c'est vrai. La France n'a même pas les moyens de sa politique. La France en Europe est l'un des pays les plus endettés en Europe. France déficit à peu 3 000 milliards au de jurube France là. Hali ni France ko k'a ka sɔrɔdasi minnu filɛ nin ye k'a b'u lasegin u tɛ se ka segin France yɛrɛ kɔnɔna la parce que légionnaire de ka ca la mercenaires de ka c'u la u bɔra duguw la diɲɛ yɔrɔw la u bɛna contrat signer u bɛ taa kɛlɛ kɛ u bɛ sara kɛ mais c'est droit t'u bolo France foyi la donc i b'a kɔlɔsi o mɔgɔ sugu de ka ca anw fanfɛla u bɛ exaction kɛ foyi tɛ bɔ a la France yɛrɛ bɛ siran ka segin n'a ye u ka jamanaw la donc taayɔrɔ yɛrɛ tɛ France bolo o légionnaire ninnu na i b'a kɔlɔsi fɛnɛ ka bɔ kuma kɔnɔ ko kelen na France est la seule puissance mondiale coloniale je veux dire que min bannen don k'a ka colonies labila k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya d'u ma base Afrique kɔnɔ base militaire 5 bɛ France de bolo Afrique puissance mondiale foyi ka o base tɛ Afrique kɔnɔ base dɔ bɛ Djibouti dɔ bɛ Gabon dɔ bɛ Côte d'Ivoire dɔ bɛ Sénégal dɔ bɛ Tchad an'u ka base supplétif minnu filɛ nin ye nin dabɔlen tɛ dɔwɛrɛ kama pour que ka se ka farafinw soumet ka an pression kɛ an kan k'an diyagoya ka an don u ka bolo kan donc nin kɛlɛ min filɛ nin n'a nana bin anw kan bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan an k'an bolo l'union sacrée o de bɛ se ka Mali dɛmɛ an ka wuli k'an jɔ an sen kan n'i y'a kɔlɔsi Allemagne filɛ nin puissance mondiale don u ye baara de kɛ Allemagne ye deuxième guerre mondiale la Allemagne ye leçon caman ta a ka erreur kɔnɔna na ka segin ko k'u cɛsiri baara ma ka kɛ première puissance européenne économiquement mais France filɛ nin France de ma se ka o logiciel in falen France de gouvernement ma sɔn baara ma France gouvernement nalen bɛ k'i sigi anw africains de da la k'a daminɛ franc CFA système in na depuis 1960 fo bi a san 62 de ɲɛna ye anw ka wari u b'an ka nafolomafɛn an mana taa feere marché mondial la a bɛ don trésor public français kɔnɔ k'a daminɛ 1960 Mali t'a dɔn a ka wari hakɛ min bɛ France trésor public la Mali dɔrɔn tɛ dɛ les 14 pays francophones n'i ye Comore fara kan k'a kɛ 15 pays donc France bɛ balola anw de la mɔgɔw b'a fɔli fɛn fɛn kɛ ko la France est une puissance hali do italien ka ministre dɔ bɔra ka kuma fɔ u k'an ka indépendance da africain u ko juru jalen bɔ Afrique kan na i bɛna ye France i bɛna jigin fo 20e sur le plan l'échelle mondiale donc anw yɛrɛ de ka kan yɛrɛ ye an filɛ ka mouvement min daminɛ ce mouvement panafricaniste la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma Afrique bɛɛ de sigilen don ka Mali lajɛ ni Mali réussira Afrique jamana caman bɛna bɔ ni jɔnya juru in kɔnɔ mais ni Mali échouera a da ka anw de fɔlɔ maliyɛnw a da bɛ digɛ parce que la France est le pays le plus rancunier du monde n'u ye kɛlɛ daminɛ nɔfɛ u t'a bila u bɛ fɛ ka Mali kɛ exemple de ye ka Mali casser à tous les prix ka Mali soumis an ka sɔn u ka fɔta ma u ka n'u ka bases sigi an fɛ yan u k'an ka nafolomafɛnw ta ka tila k'an boloma sɔn le continent africain on peut pas être riche ka tila ka kɛ fantan ye a ka gɛlɛn donc anw mago tɛ aide au développement na anw mago bɛ u k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya t'an bolo u ka bɔ an ka continent kɔnɔ militairement u k'an ka liberté d'an ma économiquement u bɛ papier min prêté chamalière kana d'an ma ko franc CFA papier fu de don an ka b'u ka wariko kɔnɔ sabanan politiquement k'i sigi France ye k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw choisi an ye an bɔr'o de wagati kɔnɔ an tɛna sɔn o ma bilen an tɛna o t'an d'u ma. ok baasi tɛ Sumano e fɛnɛ Rusiw ni Chinois jɔyɔrɔ bɛna kɛ fɛn jumɛn ye ni kɛlɛ na Mali ni France ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, bɛɛ b'a kalama an n'olu ka di o parce que déjà mais n bɛ fɛ ka mun dɔ fɔ 2003 Mali delila ka conseil de sécurité présider en 2003 Mali a présidé et ni hakili jiginna c'était l'ancien premier ministre Mokhtar Wane qui a présidé donc o bɛ hakili jigin ka mun fɔ parce que an bɛ nin ko in na daminɛ chercheurs wulila parce que an yɛrɛ ye chercheur ye diplomatie cadre kɔnɔna la ka fɛn dɔ fɔ parce que n tun bɛ fɛ k'a fɔ ministre des affaires étrangères yɛrɛ ɲɛna pourquoi k'a fɔ a ɲɛna
an ka jɔnjɔn mun ye baromètre ye a b'a la an ye dɔw ye an ye premier ministre par intérim n'o kumana o ye an ye a fɔ an n'o ɲɔgɔnna fɛn ministre de l'économie ani ministre de la fonction publique ministre des mines an olu ye ɲɔgɔn mais o ministre d'antan duuru don ministre des affaires étrangères bala ma se k'a ye mais n'an kun y'a ye n'u kun b'a fɛ k'a fɔ yan na n bɛ profiter k'a fɔ yan nɔ peut-être a ka voyage ka ca i b'a dɔn Mali la bi spécialiste caman de bɛ yen géopolitique la. La preuve aujourd'hui, géopolitique, droit international et une science politique. Mais il y a un de réflexion de blanc en place. Et c'est ce que fait. Même moi, c'est ce que la preuve, donc, dans l'analyse de Facebook, il y a un bibi nani calendrier d'année. Premièrement, les États-Unis, Cour suprême, à cause au saisi. Le doyen des juges d'instruction en France, au cours saisi, ou quand Mali fait une juridiction saisie. Donc, nous me faire un faux ministre de l'Économie et quand dans ma domaine même comme ma yé me ressort comme ma calé chifoyana quand on a la disposition donc ça c'est très bien ça veut dire que il va sortir déjà à conseiller comme ma mais c'est toujours bien à d'ailleurs encore une fois mon conseil dit ali sanction bien Mali quand nous conseil qu'elle nous dit mais malheureusement assuré mais cette fois-ci on a profité en enquête parce que spécialiste pas de bé des débats de tout monde que faire là que à les États-Unis ni Europe jamana na malien chama be mo ni kalange ma do be non peut-être Mali kadué do be sera kumanya do débat m'a dit parce que bête c'est bête bon voilà mais ni on mene la cloche que on met chama compétence be mo ba de là je suis né tellement à susné malien spécialiste chama ba de ou be joro ba la Genève mais au débattre ou sera comment mais ni cadre de blala ka se ka comment la c'est un ministre des affaires étrangères mais c'est ka blala sera ko c'est ben ni joro mais bête ka joro donc oui fin ben mot fort maintenant Mali Chine du sera joro mais c'est que déjà on me dit que n'embora sama do ko fait n'entra dio sama fla ko fait oui ko bayo parce que Chine a dans ma puissance Russie a dans ma puissance donc ça m'a flabé donc à mana que choko ambe un pour ma do ko ba la fene solidarité internationale bi parce que bibi na nyemu fo communiquer be ka Mali exemple dit donc ami do de que ala ka sangrota di ama albi am soko de fora sangrota da maka kuna wolo di ama ka en autorité faux parce que ni au-delà du le symbole politique c'est symbolique quand nous audacieux sur le Qatar français attaqué vraiment on a ça dit je pense qu'il faut tirer chapeau quoi moi de fois soyons fiers d'être maliens et en autorité soutenir Albi ok ngolo jara fene be chinois ni irishu lu jorob na ke fen menina ok parce que mo chama bi ra ni ngola d'abord comment tu sais qu'à Tagaoulou quoi parce que nous faisons conseil de sécurité qu'on a droit de veto bobolo en tout cas Jora Babobolo mais wali nous en cas famille qu'a foko bon premier géopolitique concept créé c'est Kielen Rudolf Kielen le géopolitique créé mais bon autrement jamana wero yata ko développer école FLAC l'école britannique de la géopolitique en école allemande mais bon l'école allemande a développé tout comme à Torolo Kataraboloka donc on a un concept qui foko jamana yedini c'est-à-dire qu'un état c'est une expansion de la vie sur terre jamana be balo avec fin avec koro avec sero do avec ça donc sera quand on se fait à rythme allemand sera woro do ko ni jamana bete ko jamana kan ka nyini ka balo jamana to la de alors ni tara kara Russie akala Chine akala États-Unis akala jamana be balo nyogona di ya famille lui a défini mais Adolf Hitler l'a pratiqué. Alors donc en réalité nous bien il va y avoir que Russie ben dans le métier au cas interofane bien chinois ben dans le métier au cas entreprise bien il a faut européen on fait au cas entreprise bien alors baby ka intérêt de défendre baby ka intérêt de défendre euro là mais ce qu'il a faut ni quoi imbe quel est le niveau fait avec Mali quel est le niveau fait ce qu'il faut faire la guerre du Mali il faut l'étudier autorité au cas étudier au cas famille parce qu'en réalité droit international la fin là dedans les droits de faire la guerre, il y a aussi les droits dans la guerre. Les droits de faire la guerre, oui, Shara Minuba Nyamada Kafoko Kelenkan Kakejagwala. Alors nous, le Shara Bekala, il y a des contrôle là, il y a un barake Kulu, Shara la Kumbe. En réalité, terrorisme, ou Bola Kake, ou Irala Koke Djugouye, mais Djugouere Obey, ou Lufeneka Djugumi terrorisme, ou Yeminu Koko Jamana Kla. Bon, Jamana ni ebi ka intégrité territoriale fait ni ebi ka souveraineté fait mogo mana marfata kapini ka jamana kla jamana ho jamana be na pe fait akato
a ka kelen na o kɛlɛ tɛ kɛlɛ négocier ta ye mɔgɔ tɛ yan parce que nin jugu nin préciser la Emmanuel Macron de fɛ a y'a yira IBK la ko a ka négocier ni bɛɛ ye sauf les terroristes maintenant k'a yira k'a fɔ min ye séparatiste ye minnu ko ko ka Mali tila k'a ka négocier alors que nin ko nin bɛɛ lajɛlen dun bɛ kɛlɛ de ɲɔgɔn fɛ les droits dans la guerre alors mais aujourd'hui n'i ye jateminɛ kɛ Mali kan ka séparatiste minnu répond olu ma répond donc Mali y'a ɲini ka négocier ni olu ye or que o ye erreur cɛjuguba de ye n'i ye Casamance problème ta waliw bɛɛ la a bɔra CEDEAO la a bɔra Union africaine na a bɔra Nations Unies na k'a fɔ ko u bɛ bana minɛ Casamance mɔgɔw ni Sénégal cɛ Sénégal ko k'a ka conflit tɛ internationalisé a tɛ kɛ bi a tɛ kɛ sini alors ni an taara Maroc ka cas la le Sahara occidental Marocains ma sɔn a conflit ka internationalisé alors Nigeria la sécession de Biafra on m'a tendu olu ma un séparatiste c'est un terroriste c'est-à-dire qu'en science politique c'est un acte terroriste très grave a man kan ka pardonner alors donc Mali bɛ ka taa o sira fɛ i n'a fɔ Khartoum tun bɛ ka taga sira min fɛ ka t'o la fo ka taa kɛ Khartoum ye juba perdu donc il faut que Mali ka tout à fait il faut que Mali ka na ka kɛlɛ ni étudier ka fɛngɛ sariyaw labɛnna de k'a bila k'a di mouvement national de libération de l'Azawad mɔgɔw ma le droit de peuple à l'autodétermination alors que o droit in premier ministre min bɛ yen ne tun ye sɛbɛn de kɛ k'a d'a ma n ko n'a taara Nations Unies na ne ye thèse dɔ de d'u ma thèse u ka thèse développer Nations Unies na thèse jumɛn kan ka développer k'a yira k'a fɔ Nations Unies bɛ ka Mali kɛlɛ ni gestion kɛ cogoya min na a gestion cogoya man ɲi alors a bɛ fɔ de ni gɛlɛya binna jamana kan ni marifatigiw nana bin jamana kan o dun jamana ye Nations Unies jamana dɔ ye a ka kan Nations Unies ka tugu o jamana kɔ olu mɔgɔw ni k'olu bila hors d'état de nuire mais a man kan Nations Unies kana bana minɛ olu cɛ ani marifatigiw cɛ c'est pas normal c'est une violation du droit international en manquant le droit de peuple à l'autodétermination o tun dila mɔgɔ minnu tun bɛ colonisation kɔnɔna na o ka ɲini ka bɔ colonisation kɔnɔna mais Mali y'a ka indépendance ta 1960 mɔgɔw kana wuli k'a fɔ ko nin yɔrɔ in ye Azawad 800,000 km² nin y'anw ka jamana ye ka tila k'o ko to o cogoya la ye olu tigilamɔgɔw k'olu ta k'u don gouvernement na olu tigilamɔgɔw k'a ɲini k'a fɔ ko l'armée malienne reconstituée erreur cɛjugubaw de don olu kan ka étudier de k'a yira diɲɛ na k'a fɔ binkani de kɛlen don bin kelen bɛ anw kan bin de kelen bɛ anw kan ka di ninnu ma donc bi ni i dun y'a to sariya ka taga ten un conflit le tribunal pénal international pour l'ex-Yougoslavie alors que ko conflit est mieux un conflit armé existe chaque fois qu'il y a recours à la force armée entre États ou un conflit armé prolongé entre les autorités gouvernementales et les groupes armés organisés ou entre de tels groupes au sein de l'État donc nous quel est le Tchougadi bon là l'intensité du conflit pour que quelle intensité a bɛ jate mun na quelle intensité bɛ jate quelle bɛ dankarili min kɛ jamana ka intégrité territoriale la a tɛ jate nombre de morts fɛ a bɛ jamana ka intégrité territoriale menacée bɛ minnu fɛ il faut vraiment travailler parce que don ma n'u yɛrɛ reconnaissance ba dɔ sɔrɔ parce que kɛlɛ kɔnɔna na o ye kɛlɛ gagné fo ka taa Mali tigɛ ɲɔgɔnna ka da a kɔfɛ ka taa bɛnkan dɔ sɔrɔ bɛnkan min n'u kɛra interlocuteur direct ye un État indépendant banque de l'État même des Nations Unies ça o ye erreur fɔlɔ ye donc an bɛ ka taa voir leur reconnaissance devant le droit international o wale ninnu kan ka kunbɛn depuis yɔrɔ jan so n'a a golobala u bɛ dɛmɛbaga sɔrɔ u yɛrɛ la i n'a fɔ u ye dɛmɛbaga sɔrɔ la cogoya min na donc a bɛna kɛ gɛlɛya jamana kɔnɔ la du tout là il faut alerter u ka organiser Nations Unies alerter k'a fɔ jamana la a gestion cogoya min résolution laban min dira Nations Unies mɔgɔ ma n'i ye chapitre fɔlɔ ta k'a lajɛ u ye Nations Unies ka mandat yɛlɛma k'a kɛ i n'a fɔ Nations Unies ka na pour coacher la mise en œuvre de l'accord d'Alger. Alors que l'accord d'Alger là, c'est un problème pour le Mali. C'est l'accord modèle à appliquer les charia dureté. Mais par erreur diplomatique, Mali Tarakata, le Conseil de sécurité fait quoi accord que Diagouaï, la résolution 2374 en 2017. On essaie fait, Nations Unies est fait de créer les experts indépendants pour
viser la mise en œuvre de l'accord d'Alger, l'application de la résolution 2374. Et donc, les groupes des experts indépendants, vous faites créer là, Kabla. Au groupe expert indépendant, vous devez qu'à Barake, vous avez fait accord qu'à appliquer au bout de alors, nous, tout de la CACAC, Sema Nyamoué, MLA Nyamoué, au cité le groupe d'experts fait, rapidement, au boy, Kaklaka, Mokoromitumeko, au Lana, au sans fait. Bon, à lui, fait SIG, le SIG de la CEPA, coordination pour le peuple de l'Azawad, membre de CNT, concernant allez faire Nyanila, expert indépendant fait. Bon, maintenant, Barakanyako, au là, mais il l'a dit, ni Moura Doché, il a Moura Doché de Katradron, mais Doché aurait été à Golob là. Amma foli bila ka taa Fiji Mali mɔgɔ ninnu yɔrɔ parce que olu fana ye sigi tɔn de créer en vertu sɔrɔsi minnu fagala Aguelop o wale la sinon dossier jɔnjɔn tɛ Aguelop la mais Moura dossier bɛ ka taga an ka armée contre la donc kɛlɛ in kan ka ɲini ka kɛlɛ in dɔn ka kɛlɛ in étudier alors donc o la n bɛ se ka foli belebele bila ka taa an ka population fɛn fɛn bɛ nord la ani an ka sɔrɔsi minnu bɛ kɛlɛ la surtout a sifinnakaw u ka to Mali kɔ u ka sɔrɔsiw dɛmɛ dans le cadre de la défense de l'intégrité territoriale i n'a fɔ o kora k'a kɛ cogoya min na sinon n'u ye guerre séparatiste min to yen ka taga don nataw la a bɛ kɛ guerre ye min bɛ Mali senkɔrɔla cɛ kosɛbɛ guerre min de don guerre négociée ta tɛ. Ok. Basite donc amanga jamu kuncɛyɔrɔ la o bɛ kɛ sababu ye n bɛ kuma laban di i ma Ngolo folikan laban jumɛn b'i bolo ka se an filɛbagaw ma. D'accord mɔgɔ sogolen mɔgɔ bɛ k'an lajɛ an bɛ a bɛɛ lajɛlen fo n bɛ continuer halisa ka welewelemada bila Mali jeunesse yɔrɔ jamanadenw bɛɛ yɔrɔ bɛɛ ka wuli k'i mobiliser kɛlɛ min don Mali ka intégrité territoriale bɛɛ ka wuli ka a kɛlɛ daminɛ sisan sinon kɛlɛ min don a kɛlɛ bɛna walankata don nataw la ani ka tâche bila kɛ vraiment Mali sɔrɔsi minnu tola kɛlɛ na minnu bɛ k'u yɛrɛ défend pour que ka jamana nin bɔ nin gɛlɛya nin kɔnɔna na ka lahara sɔnsɔn o ye saya tɔgɔ ye ko doma kɔnɔ c'est à dire que Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta doma. Merci Munkoro folikan b'i bolo ka se an filɛbagaw ma an b'an ka jamu kuncɛyɔrɔ la. An bɛ an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo bon vraiment n bɛ n barokɛɲɔgɔn yɛrɛ fana fo vraiment hakili ɲumanw caman bɔra a kɔnɔna na dɔɔni caman sɔrɔla hali an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ yan ne kɔni b'a fɛ ka min fɔ hali bi o ye jamana ko tɛ kulon ye voilà k'i sigi yan o ye hakilina bɛ minnu na dɛ k'a miiri k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ Mali la yan n bɛna taa n sigi jamana wɛrɛ la ne denw bɛ Canada dɛ o bɛ États-Unis dɛ ne kɔni b'a fɔ nin si tɛ tiɲɛ ye nkalon don an ti u caman vi cogo kalama ye mais caman minnu ye sigi caman kɛ ka san caman kɛ yen u b'a dɔn k'a fɔ ko maa wɛrɛ faso o tɛ se ka k'i faso ye dɛ voilà donc bɛɛ k'i hakili to o yɔrɔnin na an ta ye Mali in de ye an k'o dilan an k'an jija o la ala caman taara u tilala ka boli ka segin n bɛna min fana fɔ yɛrɛ fana n'o ye maa minnu fana hakilila ko jamana nafolo k'u bɛ taa suɲɛ ka taa bila fan wɛrɛ fɛ kanga ladilikan dɔrɔn don n'est-ce pas ala i bɛ taa bila minnu fɛ yen nɔ n'u b'a minɛ k'a lakana dɛ olu kelen de bɛ tila k'i kofɔ kɔfɛ awa u tɛ nkalonkan o la dɛ parce que u bɛ tiɲɛ kan parce que u ɲɛ b'a la y'a suɲɛ ka na bila u fɛ yen de an y'a ye k'a fɔ président den caman minɛna a sira fɛ an yɛrɛ ka ministre caman yɛrɛ tununa a sira fɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ i ko donc vraiment o fana ye sɔnni hakili dɔrɔn de la maaw tɛ aw bɛ se ka da maa min na k'a fɔ k'aw b'aw ka faso jamana ta hɛrɛ ta ka taa di u ma a k'a miiri k'a fɔ k'u bɛna lakana aw ye taayɔrɔ tɛ aw bolo yen nɔ parce que n'i sera yen nɔ olu tɛna i jate i b'a fɔ e y'olu dɔ ye cogo min na i y'i ta janfa cogo min na olu fana bɛna miiri k'a fɔ ko i ka janfa fana bɛ se ka se olu ma don dɔ la o cogo la i y'a fɔ cogo min na vraiment b'a fɛ ka an ka autodétermination des peuples a kuma ka gɛlɛ dɔɔni a tun ka di ne an ka baro k'a kan don dɔ la n'est-ce pas parce que i ye dantigɛli min k'a kɔnɔna na bon komi tuma la n'i y'a kuma sugu dayɛlɛ a bara in kɔnɔna fɛnw ka ca bon o kama vraiment ne kɔni bɛ pan kunna dɔɔni mais aspect caman b'a la an kan k'an janto yɔrɔ min na minnu fana b'a to jamana ti bin an bolo quoi voilà parce que hakilimaya baara dɔw kɛra ko in kɔnɔna na mais n m'a fɔ n ye jo t'i fɛ i ka kuma in na dɛ mais c'est à dire que fɛn dɔ de fana b'a kɔnɔ min ma nɔgɔ sinon ko in yɛrɛ daminɛna ni hakilina min ye o de tun ye indépendance ko o de tun ye c'est à dire que an ka yɛrɛma hɔrɔnya jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya a hakilina tun y'o de ye quoi mais bon
hakɛ bɛ koyi parce que n bɛ nin yɔrɔnin fɔ quoi parce que an bɛ ɲɛ ko in bɛɛ bɛ yɔrɔ dɔ de kan d'accord baasi tɛ n'o ye coutume internationale ye fɛn minnu bɛ deli ka kɛ ou bien n'a kɛra yɔrɔ wɛrɛ la ni sɔn kɛra o ma ni baasi ma k'a la n'a continue la coutume internationale jɔyɔrɔba ka bon droit international la ani relation internationale kɔnɔna na siɲɛ caman an bɛ baro kɛ an bɛ ɲinɛ o kɔ an m'an ɲɛsin sariya kisɛw ma dɛ nkalon tɛ dɛ mais i bɛna ye k'a fɔ ko nin yɔrɔ in bɛ sariya kisɛw sanfɛ kosɛbɛ hali bi donc ne b'a fɛ n'an bɛ analyse kɛ an ka to k'an janto coutume internationale la kosɛbɛ minute 25 Sumano folikan laban b'i bolo sa. Donc ne ka folikan laban mun ne bɛ Mali autorité fo ka daminɛ an ka président Teterensana Asimi ka dugawu kɛ premier ministre Yoweri Ala ka lasegin ɲuman na ka an ka premier ministre par intérim fo ni ye folikan mun k'a ye a kelen ka reçoit ka fɔ an na tuguni an ma dugawu kɛ Ala ka baara mun confier a la ka nɔgɔya bolo ka an ka ministres fo kɛrɛnkɛrɛnnen la ministre de la défense ni affaires étrangères par rapport à tout ce qui a été fait et ka diaspora fo n b'a fɔ parce que an bɛna taama daminɛ mercredi an bɛ taa États-Unis an bɛ taa Suisse an bɛ taa France an bɛ taa Côte d'Ivoire ale ni Sénégal k'u fo k'u féliciter Malien voilà Malien établis à l'extérieur diaspora oui et ka laban an ka Mali lauréats nationaux n'o ye mɔgɔ 62 n'an b'u fɔ o ma ko les acteurs de développement n'olu ka jɔnjɔn bɛ d'u ma Kulukoro n b'o fɔ ka Kulukoro gouverneur fo n'o mun jara n'a ye ka a ka gouverneur da la an ye ani an ye ministre minnu sollicité ka taa honneur la parce que a bɛ Mali festivité la donc n bɛ bɛɛ fo ka malien bɛ fo mɔgɔ min lamɛnna ni aw yɛrɛ k'aw fɔ a ka baara la ka Mali média fo kosɛbɛ parce que bi min na n'i ye tribunal di pour que faso jɔ kuma ka fɔ i yɛrɛ ye faso jɔla ye donc k'aw fo la k'aw balimana ka dugawu kɛ Ala ka an ka jamana Ala ka sankɔrɔta d'an ma amina rabi an bɛ kuma laban di monsieur Kulibali ma donc i fana folikan laban jumɛn bɛ bolo an ka jamu kuncɛ. Merci beaucoup ka latitude di an ka kuma laban di yan n cɛ ni baraji a tɔgɔ ye di rapidement i ka question laban in na n bɛ o très brefement Chine conseil de sécurité ɲɛmɔgɔ chinois min bolo ɲɛmɔgɔ in tɔgɔ Zhang Jun a Mali filɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ posture min na jamana belebeleba fila bɛ Faransi kɔfɛ n'o ye États-Unis ni Angleterre ye jamana belebeleba fila fɛnɛ b'anw fɛnɛ kɔfɛ n'o ye Chine ni Russie la ye donc an ye jɔyɔrɔ min sɔrɔ ni opportunité sɔrɔli ma nɔgɔ mais ne kɔni bɛ min ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ o ye union sacrée de ye n bɛ Ngolo ka intervention su kosɛbɛ kɔrɔnfɛla ko in kan et comme mun kɛra k'a fɔ i bɛna débat dɔ dayɛlɛ kɔrɔnfɛla ko in kan an ka walawala ka bɔ ɲɔgɔn na kosɛbɛ donc n ka foli kɔni bɛ aw de ye aw minnu b'an wele ka na et puis ka se ka jamanadenw informer Sumano mun na n ko malien établi à l'extérieur le terme diaspora a ka d'an ye kosɛbɛ mais a créera israéliens de fɛ diaspora juif minnu sigira diɲɛ kɔfɛ o tɛ segin bilen ils n'ont plus de lien avec la mère patrie le terme diaspora a créé la ten a bɛ constitution yɛrɛ kɔnɔ Mali constitution kɔnɔ malien établi à l'extérieur donc an b'an kɔlɔsi o taabolo ninnu na quoi donc vraiment ne bɛ min ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ c'est l'union sacrée o de bɛ se k'an dɛmɛ ka kɛlɛ min ɲɛsinnen bɛ an ma la menace exogène qui vient de l'extérieur là a fanga ka bon fo ka dama tɛmɛ et puis c'est multidimensionnel n'u ye ko dɔ lajɛ n'o échouera plan labɛnnen bɛ ninnu bolo a mɛnna fɔlɔ anw bɛ ko lajɛ an nagakɔrɔ de anw t'a lajɛ yɔrɔ jan na mais an bɔra o hakilinaw de kɔnɔ sisan an fɛnɛ b'a anticiper u nɔfɛ an fɛnɛ y'u ka kayew kalan sisan sa k'u ka manuels dɔn donc an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka wuli k'an jɔ jamana in kɔrɔ n bɛ foli bila an ka sɔrɔdasi minnu ni tora a la Ala ka yen wusaw ma ani civil minnu ni tora la n ko débatteur bɛɛ lajɛlen b'aw fo ani cɛ ani baraji ok an b'aw yɛrɛ fo ka wale ɲuman dɔn ka an filɛbagaw fo k'a fɔ o garisɛgɛ kɛra min ye bi su in na o ye nin ye mais n bɛ min kɔni fɔ maaw na nin baara ye maa kelen baara tɛ sabula jama baara don n'i y'a ye a b'aw sigi ka an lajɛ so yen nɔ sabula dɔw de fana bɛ ka baara kɛ ji jukɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a daminɛ min y'an ka directeur général donc an b'a fo ka wale ɲuman dɔn Ousmane Sogore n'a ka maaw dɔn ressources humaines maaw ka fara comptabilité ani commercial ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'an bɔra n'an bɛna Moribabugu yan nɔ min ye responsable technique Buya Kulibali an b'a fo production na Mohamed Keita ka fara min ye Adama Nos Kulibali Abu Jabate ani Musa Traoré GMT an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn n'o bɔra an bɛ taa régie kɔnɔna na Didi Boko Moshaka Kulibali min ye Boubacar Traoré NB ka fara Koce Jara donc olu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ jɔsen ka bon a ko in na min ye programmation kɔnɔna
kɔnɔna na sa baro an b'a fɔ min ye rédacteur en chef Musa Fɔnba an b'a fɛnɛ fɔ ka a wale ɲuman dɔn an ma ɲinɛ min ye an ka gardiw kɔ dugumana la min ye Ansardine gardiw Cɛkura ani Musa an b'u fo ka fara min ye garde national olu fɛnɛ donc chauffeur fɛnɛ jɔsen ka bon kosɛbɛ sabula min ye Lamine Traoré ka fara min ye Seydou Diallo Youssouf Diallo olu fɛnɛ jɔsen ka bon sabula u bɛ mɛn u ɲɛ la nin ko in na min ye an karamɔgɔ yɛrɛ a Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara an b'a fɔ ka a wale ɲuman dɔn donc a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo bangɔni kɔnɔna na Dawuda Traoré Bokele ale kɔni ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin wagati in na dɔgɔkun 2 sɛgɛnnafiɲɛbɔ don ni Ala sɔnna ma ni a sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɛra a n'a segin ka na tuguni aw na a sɔrɔ min ye kumaso kɔnɔna a ne na continuer ka jɛmu tɔ kɛ ni Ala sɔnna ma an bɛ dugawu de kɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ kari nata a k'an bɛn